الله. الحمد لله رب العالمين. تنوبي الله تعالى مي داني فهم ماي يا رب يا انتجي على يا رب اجعل في أسماعنا نورا يا انتجي على انغتلو لمنو إكا نورك على وفي أبصارنا نور يا الله أنغنينا يلي إكا نورك على ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا يا انتجي على أن سانفلا إكا كنوروي أن دوغمالا إكا كنوروي وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا يا الله أنغا كيني أنفان إكا كنوروي أنغا نوما أنفان إكا كنوروي ومن أمامنا نورا ومن ورائنا نورا يا أنتجي على أن يفلا إكو كنوروي أنكو فلا إكو كنوروي جعلنا نورا مسا إكا أنك نوروي يا الله فرج الكروب مسا جليا ولي واستر العيوب مسا أنغا ليبو إكا سترا واغفر الذنوب مسا أنغا جنوبو إكا يافا يا علام الغيوب كودو لون دون بغا مسا وأشهد أن لا إله إلا الله هو أرأف بنا من أمهاتنا بسيري أكافو ما فستيفونا كرا الله تعالى كلم بيه على دي بهنا أونا كتم هالي أمبوكا. دخل النبي صلى الله عليه وسلم ليزور شابا مريضا على كرا نيمان كيسي باما أدونا كوابتا كماليني دوفو من بنانين كوندو كوابتا أبانا باتو فو فوجد المرض قد برح به حتى كاد لا يظهر من فراشه أترى سرو كماليني بنا يا باندي فو أباسا كوجو أتنيني كايي يري دلان سانفي بنا يا بان دلان سانفي فسأله المصطفى أيوة الله تعالى كسوانت دي جوين أيه بنا باتو ينينيغا يا غلام أكو كماليني ألا تدعو الله يلا إتي الله تعالى ويليوا ألا تدعو الله يا غلام إتي على ويليوا يا كماليني فقال الغلام نعم يا رسول الله أدعوه أيوة كماليني كو أو يا الله تعالى كتير بي على ويلي دري فقال الحبيب المصطفى فماذا تقول في دعائي الله تعالى كانوا باين الله تعالى كسوان تريجين أي كانتو كماليني ما أتمنى ebe munde fo ika duwa wula فقال الغلام يا رسول الله كماليني كانتو يا الله تعالى كتير أدعو الله وأقول يا رب نبي الله تعالى ويلي نبا فودي يانتيجي ألا إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا تيجي على نايا سرو ابن الله جابا من سنة ما لا خرا بانيني في إكاتليا مجيان كنويا لا إله إلا الله ما فستيفنا كرا عليه لا إله إلا الله ما فستيفنا كرا الله تعالى بأي شيء تدعو الله يا غلام أكو كماليني إبي الله تعالى ويلني جمدي قال الغلام يا رسول الله أدعو الله وأقول كماليني كو يا الله تعالى كتير نبي الله تعالى ويلني بافو على مدي يا رب إن كنت معذبي بشيء في الآخرة فعجله لي في الدنيا نبافو على يدي على ناصر ابن الله جابني من يلاخرة إكاتليا كاسما جيانكونا فقال له الرؤوف الرحيم محمد يا غلام إنك لا تطيق عذاب الآخرة هنا نغن تيجي هنا جلن تيجي محمد الله تعالى كتير أكو كمالني لا خرا لا جابا إتسا كرو هل لا دعوت الله قائلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
e kun tɛ se ka ala wele wa k'a fɔ y'an tigi ala i ka dili kɛ anw ma diɲɛ na ɲuman na i ka dili kɛ anw ma lahara ɲuman la i k'an kisi tasuma ɲangata ma kamalennin i kun tɛ se ka ala wele n'o ye wa sallallahu alaihi ay ala taala deli lafiya de la a kana ɲangata ɲini ala fɛ sallallahu alaihi ay ala taala deli lafiya de la bika astajir ne bɛ tangali ɲini kɛ e masa de fɛ bika astajir bɛ tangali ɲini kɛ e masa de fɛ ya rab y'an tigi allah ya rab y'an tigi allah bika astajir wa man yujiru siwaka ne bɛ tangali ɲini kɛ e ala de fɛ jɔn de bɛ se ka maa tanga ni e ala tɛ dɛ o tɛ yen dɛ bika astajir bɛ tangali ɲini kɛ ni e ala de ye wa man yujiru siwaka jɔn de bɛ se ka maa tanga k'a kisi ni e ala tɛ dɛ wa man yujiru siwaka farhan da'ifan yahtami bihimaka jɔn de bɛ se ka maa tanga k'a kisi ni e ala tɛ dɛ hinɛ jɔn lafulen na jɔn lafulen min a kɛn bɛ ka taa kalifa don i ka sisan kɔnɔ bika astajir bɛ tangali ɲini kɛ ni e allahu ta'ala de ye wa man yujiru siwaka jɔn de bɛ se ka mɔgɔw tanga de ni e allahu ta'ala tɛ dɛ o tɛ yen man yujiru siwaka jɔn de bɛ se ka mɔgɔw tanga ni e ala tɛ bika astajiru wa man yujiru siwaka bɛ tangali ɲini ni e allahu ta'ala de ye jɔn de bɛ se ka maa tanga ka maa kisi ni e allahu ta'ala tɛ farhan da'ifan yahtami bihimaka hinɛ i ka jɔn lafulen na min taara kalifa don i ka sinzan kɔnɔ arham da'ifan yahtami bihimaka masa hinɛ i ka jɔn lafulen na min taara kalifa don i ka sinzan kɔnɔ ya rab y'an tigi allah ya rabbi qad aznabt an tigi ala ni kota ni junubu kɛ dɛ ya rabbi qad aznabtu farhan zallati y'an tigi ala ne ye junubu kɛ ni kota nga fili ani nga cɛnɛ hinɛna o la anta almujib masa e de duwawu jaabi masa ye anta almujib li kulli man nadaka e de duwawu jaabi masa ye maa o maa mana i wele e de b'o tigi jaabi واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيما bɛ seereya k'a fɔ an ka kuntigi an'an ka nabi ɲuman an'an ka belebele وحبيبنا محمد رسول الله ani an kanuba n'o ye muhamadu ye allahu ta'ala ka ciden do علم اننا في هذه الدنيا ضيف غرباء مسافرون a y'a dɔn k'a fɔ nin diɲɛ in kɔnɔ anw ye dunanw de ye anw ye tungamangew de ye anw ye dugutagalaw de ye ضيف an ye dunan de ye انت في هذه الدنيا ضيف غريب مسافر nin diɲɛ in kɔnɔ e ye dunan de ye koyi e ye tungamange de ye e ye dugutagala de ye فهل تأدبت مع الله في ضيافتك yala i ye jogo ɲumanya ta ka fara allahu ta'ala kan wa i ka dunaya in kɔnɔ وهل أمرت القبر لغربتك yala i ye kaburuso jɔ wa i ka tugamangeya kɔsɔ wa وهل أعددت الزاد لسفرك yala i ye sira fana labɛn wa i ka dugutaga in ye أنت في هذه الدنيا يا ابن آدم ضيف adamaden nin diɲɛ in kɔnɔ i ye dunan de ye غريب i ye tungamange de ye مسافر i ye dugutagala de ye أنت في هذه الدنيا ضيف adamaden nin diɲɛ in kɔnɔ e ye dunan de ye غريب tungamange de ye مسافر i ye dugutagala de ye
من أراد مؤنسا فالله يكفيه. ni maa min ye ɲɛnajɛ ɲɔgɔn ɲini Allahu Ta'ala b'o tigi wasa dɛ. ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه. ni maa min ni ye daluya ɲini Qur'ana b'o tigi wasa dɛ. ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه. ni maa min ye banaya laɲini i ka dɔn k'a fɔ kari ni wasa o b'i wasa dɛ. ومن أراد واعظا فالموت يكفيه. ni maa min ye wajulikɛla laɲini saya bɛ o tigi wasa wajulikɛla ye. ومن لم يكفيه شيء من هذا فإن النار تكفيه. maa min ni nin si ma i wasa tasuma bɛ o tigi wasa. يا ضيف. duna e ko do. يا غريب. tunga mange e de ko do. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ yala ite sirafana labɛn su dɔ ye wa su min n'o dugusɛ jɛra o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye ite o su in ɲɛsigi. يا مسكين. miskina. يا ضيف. duna. يا غريب. tunga mange. يا مسافر. dugu tagala e de ko do. هل أعددت الزاد لليلة صبحها يوم القيامة؟ yala ite sirafana labɛn su ye wa su min ni o dugusɛ jɛra o bɛ kɛ alikiyama jɔdon ye ite o ɲɛsigi ba. سيدي. an kuntigi. أبا القاسم يا رسول الله. alqasimu fa ya Allahu Ta'ala ka ciden. أشهد أنك بلغت الرسالة. ne bɛ seereya k'a fɔ cikan min dir'i ma i y'a lase. وأديت الأمانة. danaya min dir'i ma i y'a di. ومحوت الظلمة. dibi min bɛ yen i y'a jɔsi ka bɔ yen kafiriya dibi. وكشفت الأمة. kamanagwan min bɛ yen n'o ye kodɔnbaliya kamanagwan ye i y'o wuli ka bɔ yen. وجاهدت في الله حق جهاده. bɛ seereya k'a fɔ i ye jihadi kɛ Allahu Ta'ala ka diinɛ dɛmɛli la jihadi hakɛ yɛrɛ yɛrɛ la i y'o kɛ dɛ. صلوا عليك الله يا علم الهدى. Allahu Ta'ala ka nɛɛma ni kisi Allahu Ta'ala ko jidi e kan kanda drapeau kanda jɔnjɔn kanda taamasiyɛn Ala ka nɛɛma ni kisi jidi i kan. ما هبت النسائم. madama ni sɔgɔmada fiɲɛ sumasumalenw ni o bɛ to ka wuli masa in ka nɛɛma k'i kan dɛ. وما ناحت على الأيك الحمائم. madama ni tuganu fana ayiwa tu sanfɛla fɛ n'u bɛ kasi ka mankan bɔ Ala ka hinɛ i la Ala ka nɛɛma kɛ i ye ani kisi. أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة. min bɛ nin kɔfɛ sa ya silamɛya tangabagaw ya aqida dusukunnasiri ayiwa kɔlɔsilibaw aw de ko don. كلما أظلمت جنبات الحياة. kuma o kuma ni ɲɛnamaya kɛrɛw n'a dibiyara. وادلهمت خطوبها. kuma o kuma ni a ko gɛlɛnw n'u sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara. لا أجد ملجأ من الله إلا إلى الله. n tɛ sɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ fiyewu ka bɔ Allahu Ta'ala ma fo ka taa Allahu Ta'ala kelen pe de ma. ومع الدرس 39 و200. ayiwa a ka fara an ka walanda ayiwa 39 ka fara 200 kan. أطير بحضراتكم إلى جناب أستاذ الإنسانية الأكبر. n bɛ pan n'anw ye ka taa adamadenya karamɔgɔba n'o ye Alakira Muhamadi ye ka taa ale kɛrɛfɛ. وقائد المسلمين الأعظم. ani silamɛw ka dajuru samaba belebele n'o ye Alakira Muhamadi ye n b'aw sama ka taa ale de ma. صاحب الرسالة العصماء سيدنا min ye cikan kɔrɔtalen cikan saniyalen tigi. محمد صلى الله عليه وسلم. ayiwa n'o ye an ka kuntigi ye n'o ye Muhamadi ye Allahu Ta'ala ka nɛɛma ni kisi jidi a kan. فتعالوا. a ye na koyi. تعالوا. a ye na. نقضي هذه اللحظات. an ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ. نقضي هذه اللحظات المباركة مع الجناب الكريم. ayiwa an ka nin ɲɛkami waati in latɛmɛ ka fara ayiwa maa ɲumanba in ka fara maaba in ayiwa
ale kerefe lala. إنني أقدم لحضراتكم اليوم نماذج من صور المعاملات التي كان عليها الرسول وصحبه. Abi ne be nyashine ke awma misali adama dola kabni baranyoya la baranyoya mi ni kiden alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akume minka anaka sahabau uluka baranyoya o misali adama do bina ode dawut loka. أرفع الستار أولا عن رسول الله. Aywa mbe sutura wala marido mbo boyin folo kabo alakira kan Allah taala ka ciden. وهو يبين لنا صورة من صور المعاملات. Aywa kasro abika bangeni ke anye sauraya dola misaliya dola kamni baranyoya sauraya ni a misaliya wula. مع الناس إذا جهلوا كان هو الحليم. Aywa baranyoya ka fara mogoka ni mogo nu kodon baliyara ni mogo nu jahiliyara ale de munyubaye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وهو الذي قال في حديثه كاد الحليم أن يكون نبيا. Ale alakira de yafo aka hadisala ma munyine asurunyana aka ken nabi nyuma koy. معشر الإخوة الأعزاء. Ne balma wa munu yema bawye. المشهد الآن أمامي. Fleli yoroyin o fleli enkoro koy. عبارة عن جلوس الحبيب المصطفى بين أصحابه. Aywa o nyafoli miye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah taala ka sugantili joyin asigilembe aka sahaba uchela. يحيطون به كما يحيط السوار بالمعصم. Aywa sahaba kembe ka akori inafo bolla negebe bolo kori chugo minna. أو كما يحيط الجنود بالعدم. Wala ma abe inafo keleke don no yeso rasuye ube jonjon wala ma drapo uba kori chugo minna onyona. النجوم بالقمر. Wala ma abe inafo lolo kembe ka kalo kori chugo minna inafo onyona. ويدخل أعرابي على رسول الله. Wala badi adugo arabu do be singa don ala kiraka. والأعراب قوم غلاظ الأكباد. Aywa badi adugo arabu duye mamunu ye o bien ka girin جفاة الطباع. o ka tabiya ka gelen قساة القلوب. o dusukun jalendo. الأعرابي يدخل على رسول الله ويأخذ بمجامع ثوبه. O ko nin badi adugo arabu yin sinaka don ala kiraka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ala kiraka fini kanche aka. ويقول له يا محمد Badi adugo arabu yin sinaki kanto ako ya Muhammad. أعطني من مال الله فليس المال مالك ولا مال أمك ولا مال أبيك. Ako ala kirama ya Muhammad nson ala ka naforo la naforo yin etate naforo yin ibatate naforo yin ifatate nson. فبأي شيء يقابل الرسول هذا الجفاء؟ Ni ladabu baliyayin kiden beni kumbe nyoya chogodi. بابتسامة أرق من النسيم وأنظر من صبر. Aywa aya kumbe nyoya ni yela miseni de ani munya mi na kamaga kateme sogoma da fiance malenka. حط الروض الوسيم. Akamaga kateme nako foro fiance malenka. يقابل هذا الجفاء وتلك الغلظة. Aywa ni ladabu ya baliyayin aye ni kumbe nyoya ni ko gelen tigiyayin ayo kumbe nyoya. وهاتيك الفظاظة. Aywa nin dusukun aywa jale nyai nin gileyayin ala kirayi ni bela gide kumbe nyoya. ابتسامة تملأ الوجه الكريم. Ni yela miseni ni munya liye nabika anyeda baraka mai anyeda nyumai anyeda noro mai kofa ni yela miseni munya الذي يفيض نورا وإشراقا min ni nyeda min na be boni noro ye abe boni yele kulinya ye جلالا وكمالا aywa abe fani bonya ye ani dafa وجمالا وبهاء aywa ani chenya ani jelimanjia وسنا وسناء. ani noro ani korota obe nyeda min nakoni محمد Muhammad de kodo. الذي طالما اهتزت له أعواد المنابر. Muhammad mi aywa minbaru o yiru be yere na toye kuma chama وصل رنينه إلى أعماق القلوب. ni
awa mimbaru kutuba kan ni abedo fo dusukun dana o Muhammad o de kodo محمد الذي ما من يوم يصبح aywa Muhammad de kodo Muhammad mi don shite ko dugu sebe je إلا ويتردد اسمه ملايين المرات على ملايين الشفاه fo atoko kataka sigi 100 million chama dawulo million chama ka je dongodo o Muhammad de kodo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Muhammad de kodo Muhammad de kodo الذي قال له ربه Muhammad mi amadi yikanto ama وعزتي وجلالي ala ko nyen kalinga bonyala nyen kalinga korotala لو سلكوا إلي كل طريق ni mo dona kana ne ma siratige kilingina bela jelena واستفتحوا علي كل باب no tara nyini ne fe ngada kilingina bela jelen yele فتحت لهم حتى يأتوا خلفك nte o dan shi yele fu kana e Muhammad de ko fede ya Muhammad fu kana e de ko fe fu kana ni e ka sira de no te nte da yele uye no te ntu bismillah sira shika يا محمد ya Muhammad أعطني من مال الله bari adugo arabu yi kanto ako ya Muhammad nson alaka na forola ليس المال مالك ko na foro inte etaye koi ولا مال أمك ibata te ولا مال أبيك ifa ere tate koi nson bari adugo arabu yi ni fo وتطير طائرة الصحابة sahaba murtira sahaba dusuka chira ويشير الرسول إليهم أن اجلسوا ala kira e koreli katauma ko ayaw sigi ayo taw nona ويعطي الرسول أعرابي ما شاء الله من المال otmana ala kira nema nikisi bama aye sonike badi adugo arabu yi na forola femana alaja ayaso ويسأل الأعرابي بعد ذلك o kofe ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay badi adugo arabu nyininga aywa asoni kofe هل أحسنت يا أعرابي ako badi adugo arabu nyenyu manke sawa nyison nyenyu manke wa فيقول له أعرابي يا محمد aywa badi adugo arabu yi kanto amma ako ya Muhammadu ما أحسنت ima nyumanke وما أجملت ima kunyuma yereke لا إله إلا الله ma fuiste fo ala لا إله إلا الله ma fuiste fo Allah ta'ala لا إله إلا الله يا رسول الله ma fuiste fo nakara Allah ta'ala Allah ta'ala ka kide هل أحسنت يا أعرابي ako ya badi adugo arabu nyenyu manke sawa يقول الأعرابي badi adugo arabu bi kanto amma ما أحسنت ima nyuma yake وما أجملت ima kunyuma ke ولا جزاك الله عني خيرا ko ala yere kana esara ni here fiyo kabonema ولو كان غير محمد لأخرج قلم التوقيعات na ya soro nin fitirin wale yayin ani nin kuma juguin ni kun fora mo wore de ma mente Muhammadur Rasulullah ye abisingi tiliya ka signetiri wa biki abisignetiri ke ni biki mi akum bi tiliya ka bo وأصدر قرارا باعتقال هذا الأعرابي مدى الحياة akuna decision ta ko ainin bari adugo arabu aya da tu kasola ashibe ni ma wore kundo mente Muhammadur Rasulullah ye o kuna o signedere بل أمر بدفنه في صحراء العباسية o kun ta bo koy akumbe ya mariya ke ay cey mine ay ta shudo Abbasiya Sahara kono ولا يأكل جسمه إلا البوم والغربان ayata ablay sa ayta shubla Abbasiya Sahara ka fo ita shudu fo gingun ani gangaw ayata diuru ma ka sogodu ashuko ni بل أمر بتعليقه في السجن الحربي ni kun fora ni fitir wala yan ani ni kuma jugun ni kun kera mo wala de la mente Muhammadur Rasulullah ye akumbe ya mariya ke ayta na ye kele kele ka kasula إلى أسفل ورجلاه إلى أعلى abafo aya tura kun ka senyele sanfe ka kun turu duguma kele kele ka kaso kono ni ma were kun do mente Muhammadur Rasulullah ye o kun no kedere
بل أصدر أمره بأن تطفى أعقاب السجائر في مواضعها الحساسة. O kun t'a bɔ koyi ni nin kuma jugu in ani nin fitirin waleya ye ni nin kun kɛra mɔgɔ wɛrɛ la min tɛ Muhammadu Rasulullah ye a kun b'a fɔ u ka sigirɛti tasuma ko ka o faga a farisogo yɔrɔ sɔmimaw ka wa tasuma ma da o ka fɔ ka taa faga a kun b'o kɛ koyi. بل أصدر قراره أن يوضع تحت دش كهربائي. ni nin kun kɛra maa wɛrɛ de la nin fitirin waleya in ani nin kuma jugu in min tɛ Muhammadu Rasulullah ye a kun n'a fɔ a y'a minɛ a y'a bila dusi kɔrɔ min ye kuran dusilama ye a ka kuran bila a la a kun b'o kɛ ni maa wɛrɛ kun don min tɛ Muhammadu Rasulullah ye nin fitirin waleya ba in ani nin kuma jugu ba in. بل أمر أن يطرح على بطنه ويوضع المنفاخ فيه o kun t'a bɔ koyi nin kuma jugu in ani nin fitirin waleya ba in ni nin kun kɛra maa wɛrɛ la min tɛ Muhammadu Rasulullah ye a kun b'a fɔ a y'a minɛ aw k'a biri ka fiyɛlikɛla ta a kama k'a fiyɛ. a y'a fiyɛ i n'a fɔ bagan bɛ fiyɛ cogo min na n'a kan tigɛra k'a biri k'a fiyɛ a kun b'o fɔ koyi. nga a ka don k'a fɔ bagan a kan tigɛlen kɔfɛ n'u y'a fiyɛ a t'a sɔmi sɔrɔ a tɛ bɔ a kalama. nga ni adamaden a kun na fiyɛ dɛ a ɲɛnama k'a biri k'a fiyɛ kɔni ni nin kun fɔra maa wɛrɛ ma nin fitirin waleya in ani nin kuma jugu in n'a kun fɔra maa wɛrɛ min tɛ Muhammadu Rasulullah ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ayi nga ayi o tɛ kɛ. لسنا أمام جبار عنيد. an tɛ maa kana gɛlɛn ɲɛkɔrɔ koyi maa ko gɛlɛntigi an t'o ɲɛkɔrɔ koyi. لسنا أمام طاغية. maa yaadalen dan tɛmɛnen maa dansagoba an tɛ o ɲɛfɛ koyi. لسنا أمام جحود. fitini wale maa nankarilen an tɛ o ɲɛkɔrɔ koyi. إنما نحن أمام الرحمة المهداة والنعمة المزداة. anw bɛ hinɛ min ni Allahu Taala ye o ni dannifɛnw la an b'o de ɲɛkɔrɔ nɛɛma min n'o dira dannifɛnw ma an bɛ o de kɔrɔ koyi. إننا أمام رسول الله. Allahu Taala ka ciden an bɛ o de ɲɛkɔrɔ koyi mɔgɔ min bɛ nin kojugu ninnu kɛ mɔgɔ la ka maa ɲanga ta o tɛ ale ye. سيدي. ne kuntigi. أبا الزهراء. Fatumatu Zahara fa. أبا الزهراء. Zahara fa de kodo. أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمكة. Zahara fa ne nga joro nyo teme ikatanuna. بيد أن لي اتصالا. nga tu nyoya bene de mo wi itanu minu kafsane. أبا الزهراء. Zahara fa de kodo. يا من له الأخلاق ما تهوى العلا منها. mami jogo de biye jogo baw jogo mi korota yɛrɛ bɛ jogo minnu kanu korota bɛ jogo minnu kanu o de bila. وما يتعشق الكبراء. maa baw bɛ jogo min kanu ka fo ka jarabi ala o de bila ya Zahara fa. زانتك في الخلق العظيم شمائل يبرى بهن. i ka nin jogo ba in na taasiraw de kɛra i la min yi i ma siri taasira min ayiwa mɔgɔw bɛ nɛgɛnɛgɛ de k'a jira u la. maa baw jogo ɲumantigiw bɛ jogo minnu kanu fo ka jarabi a la o de b'i la o de y'i masiri ya Zahara fa. Zahara fa e ko don. ya ne kuntigi ya Allahu Taala ka ciden. mun de kɛ sa. ni ye mun jogo ye. تحسن ويقابل إحسانك بالجحود. i bɛ ɲumanya kɛ nka u b'i ka ɲumanya kunbɛn ni fitiri waleya ye. أحسنت يا أعرابي. a ko n ye ɲuman kɛ wa ya badiya dugu arabu. لا. a ko ayi k'i ma ɲuman kɛ. ما أحسنت. i ma ɲuman kɛ. وما أجمل. i ma ko ɲuman kɛ. ويزيد الطين ذلة فيقول. ayiwa bɔgɔ kɛnɛ a b'o tɔ ɲigin ka taa fɛ k'a sɔrɔ k'a fɔ. ألا جزاك الله عني خيرا. ala yɛrɛ kana e sara fiyewu ni hɛrɛ ye ka bɔ ne ma. ما هذا. nin ye mun ye.
ni munye ويأخذه الرسول بيده إلى بيته الكريم. أيوة الله تعالى كتيرين أي باري أدوغ عربي من أبولولا كاتانا أكاسوني من بينا. يأخذ الأعرابي إلى بيته هو بيت محمد. أي باري أدوغ عربي من أبولولا كاتانا أكاسو محمد كاسو كودو. ليصفي الحساب في هدوء أشد من هدوء ضوء القمر عندما يصافح أمواج البحر العاتية. منقصو كوين أكاتا ونينبو أني باري أدوغ عربي مدالا أني سميالا منك جنة كتمي kalu yele mana jigi bawo dante menenka o aywa o madale me chugo minna o magayale me chugo minna kateme oka innahu ya'khudhu ba'idan an ashabi aya mine katana kayor majaya aka sahabawla hatta yakuna alhadith bainahuma 'azban furatan salsabila fo mun koso baronyoya uni nyonche aka ke baronyoya dumaye aka ke baronyoya min sumalendo na mini kadi دائرا للشاربين مني ايوا امني كدي اكاتيمي من باويه ويطعمه اي باري ادو يا ربي ايالا دومني اكاسو ويزيد في عطائه اي دو فرا اكاسو نيكا ثم يساله وكفى اي باري ادو عربي نينغا له وبينه ايوا ادا يركي كوني واسر مغوتو تي ايا نينغا سنت يا عربي اكو باري ادو عربو نينيما كساوا فيبتسم الأعرابي ويقول ولا باري ادو عربي امونيا مونيانا اي يلا مسنكه ولا اكو سنت واجملت كو ينيمانكه يكو نيمانكه وجزاك الله عني وعن عشيرتي خيرا يا رسول الله. الله تعالى كي سراني هره كبونما اني كبونغا فاسو جماما يا الله تعالى كيدين. أرأيت إلى حسن الخلق كيف يصنع من الماء الملح الأجاج ماء عذبا فراتا. يا إسوا جوجو نيما با جوجو منا جي كوما no be yelama chugo minna ko ke jidumaye min kadi ka ko ji yelama ka ke jidumaye jugo nyama sawabi ala ayo yesawa. أرأيت إلى الحلم كيف يصير ظلمات الليل إلى نور ساطع. aya yesawa munyuni sabari su dibi fin abo yelama chugo minna ko ke noro min nabi yele kuwa. أرأيت إلى الإنسانية الكاملة والمثل الأعلى. ya yesawa adamadenya ewa korotale ani adamadenya dafale o misaliya nyuma amu yesawa. كيف استطاع أن يجعل من الليمونة الملحة شرابا حلوا لذيذا. togo minna aywa lemuruji kumune kooma jogo nyuma ni munyuni sabari seraka o yelama togo minna ko ke min fenye min katimi nakadi. إنه محمد. oye muhammad de. إنه محمد. oye muhammad de koy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء. محمد كودو ني يافرا ibe yafa kasoro sebiye ibe yafa kasoro sedira ima wa ika yafa hali kodo mbalu ni jahilu ute jon alafio. وإذا رحمت فأنت أم أو أب. ni hinana ibe ke faye ibe ke baye ya rasulullah. هذان في الدنيا هم الرحماء. jien kono ni flare hine bawye koy fani ba alakira ibe ko nyonaye ibe hina iko fa ibe hina iko ba. وإذا خطبت فللمنابر هزة ni khutuba fana ke ikado ka fo mimbaru fube yere ikoro الندية وللقلوب بكاء. amanga be duru dusuku fana be kashi ni ka khutuba kera ya rasulullah ya allah taala ka chire. وإذا أخذت العهد وأعطيته ni lahidu di wala man ni lahidu mine جميع عهدك ذمة ووفاء. ika lahidu belajele o lahidu ye o belajele o ye dafali de koy. وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق. ni dimina fana o dimi o beke nyede koso لا غضب ولا شحناء. atekeni konan jugu yaye atekeni ben besengoni yaye. يا من له عز الشفاعة وحده. muhammad mi sunandoni bonya be ikilen de bolo de sunandoni dira edema alkiyama do sunandoni be ede bolo ikili. الله ntigi ala الله ntigi ala الله. allah
يا من له عز الشفاعة وحده. ay Muhammad emi surandoni bonya be ediye ikele وهو المنزه. nga alere ma saniyalinye ajogo saniyalindo. ما له شفعاء. surandoni bate alere la de mate surandoni ke aleye de surandoni bonya dilembe ale kelende ma. عرش القيامة. عرش القيامة أنت تحت لوائه القيامة جودون larushi o drapeau no jonjon alakira edebe o korokoi الحوض أنت حياله السقاء. ko no ye alkausara koye minikela o yorola o ye ede koi edebe mo lami alkausara kola. معشر السادة. ya kuntigi jama وأنتقل من عصر النبوة المشرق الزمن. otmana mbe yela masa ni wati na mbe kuma yela ma kabo nabi maya wati la nabi maya wati min na yele mbika keben ka jaya min ka sanu عصر الخلافة الصديقية. mbena khalifa ya wati la no ye nyetigi ba as-siddiqul ajal abubakar as-siddiq aka khalifa ya wati mbe yela makana yi. التقي مع الخليفة الأول neni norobla folo khalifa folo nobe nyoko me nyoya النائب الأول ani norobla folo والصديق الأول ani teri folo والصديق ani nyetigi ba أبي بكر رضوان الله تعالى عليه. abubakar de kodo allah ta'ala ka jen anaka hina be aka التقي معه في خلافته. mbe kuma nyoya ni nyetigi bai abubakar siddiq aka khalifa ya watila ماذا؟ jimedo. كان عمر بن الخطاب يعمل وزير عدل أيام الخليفة الصديق. سيدنا عمر بن الخطاب عليكم كرا عليكم يه لادريا منسري ايوا ابو بكر الصديق اكا خليفه يا واتلا جستيسي نو يه لادريا او منسري كون يه سيدنا عمر يه ابن الخطاب ابو بكر خليفه يا واتلا. وخرج عمر يبحث عن عمل يقربه إلى الله. ولكو عمر بورا habika baranyini barami no basurunya kata Allah Ta'ala ma ويضع في صندوق التوفير مالا ينفعه. aywa aka wagande abirata na forobla ala kamni nyumala koni min ba nafa يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. domina naforote ma nafa deunte ma nafa foni ma min nana Allah Ta'ala ma ni duskun ye mi ye duskun kishilen ye. ويحفر عمر على خيمة في ضاحية من ضواحي المدينة. wala Umar abetabo aywa bugusoni doka dafelala kamni Madina dafelaula atarabo bugusoni doka yin ويستأذن في الدخول. wala aye jenyini ke mukosa akasika do bugusoni kono فيؤذن له. jendira makaka do فيجد سيدة عجوزا عمياء atara kuntigi muso do soro muso min na korola muso koroba anya fienembe ate yelike تنام في تلك الخيمة. ore dalembe o buso ngono koy muso koroba korolemba anyete kula ويسألها من الذي يقوم على خدمتك فتقول لا أحد. aye muso koroba nyiniga jonde be ka barakiye muso koroba ko mashi moshi فيقول لها عملاق الإسلام. islamiya belebele islamiya ka dankele sayyidina Umar ayi kanto muso koroba imba muso koroba wa nati yelike ashi korola akanto ama سأقوم على خدمتك ولا تخبري أحدا. ako muso koroba ne bina barakiye nga kana fo moshi yede ne bina barakiye kika baroke. ويأتي عمر في الصباح dugu jelen sayyidina Umar nana فيكنس خيمة العجوز العمياء. muso koroba min nat anyete kula o ka bugusoyin sayyidina Umar nana afran ويرشها aywa ka afunfun jila ويحضر لها طعام الإفطار. aywa kana ni aka daraka e kanu bla koro كذلك في الغداء والعشاء. aywa telefana wati fana anana ka telefana e kana di muso koroba ma sura fana wati fana anani sura fana e kana di muso koroba ma. وذات يوم دخل عمر الخيمة قبل أن تبرز الغزالة من خدرها. don dola sayyidina Umar nana don muso koroba ka buguso kono o kera soma jona o ya soro sinenu mawuli folo kabu ka so kono folo وقبل أن تشرق الشمس بنور ربها. o ya soro tlere amajeya folo na maka noroye soma jona
Umar taara k'a bɛ taa musokɔrɔba ka baara kɛ ka taa musokɔrɔba ka dumuni di a ma. A taalen a taara sɔrɔ dumuni bɛ yen wa dɔ y'a ka so furan dɔ ye a fɔ ayiwa a funfun ji la fana a y'a sɔrɔ dɔ y'ale kɔ k'o bɛ kɛ. a ye musokɔrɔba ɲininka. musokɔrɔba min n'a ɲɛ tɛ ko la a y'o de ɲininka. ko nin ye jɔn de ye min nana ka kɔn ne ɲɛ jɔn de ye ne kɔn nin na. musokɔrɔba ko cɛ dɔ de ye nin kɛ cɛ min fana ko ne kana fɔ maa si ye. o la Umar fana bɔra ka taa i dogo fara dɔ kɔfɛ. mun kosɔn a k'a ye tilelafana waati jɔn de bɛ na n'a ka dumuni ye a bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ min y'ale kɔ nin baara ɲuman in na. min bɛna a ka tilelafana labɛn a ye kɔni. ko Umar taara dogo fara kɔfɛ ka jateminɛ kɛ dɔ de sinna ka na ka bɔ min bɔra musokɔrɔba ka buguso kɔnɔ a b'a dɔn o ye mɔgɔ min ye wa. o ye Abubakar Siddiq de radiyallahu anhu. khalifa yɛrɛ kɔni. khalifa yɛrɛ kɔni. ma fɔ se fana kɛra Ala ye. ninnu kun ye adamadenw de ye wa. n'i ko adamadenw do i ye tiɲɛ fɔ. n'i ko adamadenw fana kun tɛ i ye tiɲɛ fɔ koyi. sabula adamadenw kun do nka u ni adamadenw tɔw kun tɛ kelen ye. ni adamadenya ka sigida de ye sigida mɔgɔ minnu bɛ yen maa y'a dalenw ma olu lamɔ dɛ k'u bila ayiwa k'u la susu k'u bila kow la olu ma lamɔ o cogoya la dɛ. a ka dɔn k'a fɔ union nationale mɔgɔw o ma ninnu lamɔ dɛ. communisiw ka tɔnw o ma ninnu lamɔ dɛ. ninnu ma lamɔ partiw la parti minnu o kɔnama de bangena o partiw o mɔgɔw ma ninnu lamɔ dɛ. ninnu labɔna yɔrɔ jumɛn de sa u lamɔna yɔrɔ min. u lamɔna sow de la Alahu Taala ye yamariya kɛ ko ka so min kɔrɔta k'ale Alahu Taala tɔgɔ fɔ o la u lamɔna o sow de kɔnɔ. ayiwa ale Alahu Taala tɔgɔ bɛ fɔ so minnu kɔnɔ kɔni ninnu lamɔna yen de. cɛw de bɛ yen minnu bɛ subahanallahi fɔ kɛ Alahu Taala ye u bɛ Alahu Taala bato k'a saniya cɛ minnu sɔgɔmada ani wula u bɛ Alahu Taala saniya k'a bato. cɛw de do. jago ani sanni ni feere o tɛ olu sugu la abada ka bɔ Alahu Taala kosumali ma. ka bɔ Alahu Taala kosumali ma. a t'u sugu la ka bɔ seli jɔli ma. a t'u sugu la ka bɔ jaka dili ma. o bɛ siran don de ɲɛ. o bɛ siran don de ɲɛ. don min. a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ tribunaliw bɛna ban juge yɛrɛ bɛna sa. a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ tribunaliw a kɛra ayiwa kɛlɛkɛlaw ka tribunaliw ye wa walama a kɛra civiliw ka tribunaliw ye wa o bɛna ban koyi juge yɛrɛ bɛna sa. a ye tarikhu ɲininka a ye histoire ɲininka Jamal Salim Fuad Dejoué a ye ɲininkali kɛ ninnu na ninnu kiiritigɛlabaw minnu ye kiiribaw kɛ a ye tarikhu ɲininka olu ka kibaruya la ko yala k'u bɛ yɔrɔ jumɛn Jamal Salim bɛ min Fuad Dejoué a bɛ min sisan u bɛ dugukolo bili jukɔrɔ o kɛra farisogo sumalen madalen ye o kɛra kolo kɔrɔ ye o kɛra dugukolo jalan ye u datugulen bɛ k'u hubusi Alahu Taala ɲɛkɔrɔ
لا يملكان لأنفسهما إفراجا uteseka uyere labo ola ولا يملكان لأنفسهما انحتاقا uteseka uyere kan horonya kabonina لأن الذي اعتقلهما هو الذي بيده الأمر كله. sabula masami yumene ko datugunye ko belegelembe masami mbolo ube ode bolo. Jamal Salim Fuadu Dejoui ni kiri tigala baw minu ye kiri gelama ke ube chogodi. محاكم الدنيا ستنقضي jen tribunalu bina ban والقاضي نفسه سيموت juju kiri tigala yere bina sa ولكن اعلموا يا قضاة الأرض du kolo kiri tigalaw juju aw kodo aya don اعلموا أن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم يقول aya do ka fo nabi nyuma Muhammad Allah taala ka nemani kisi jidi aka ala kira ya fo من أعان على قتل مسلم ni ma mi ye deme ke kasilame do faga ولو بشطر كلمة hal na kera kuma kelen tlanje de ye dakurnya kelen tlanje ni ma mi yo fo kasika mo deme kasilame do fa أي بنصف كلمة okoro kuma yere tlanje de kudo ko dakurnya tlanje ni ma mi yo fo kasika dola se saya ma جاء يوم القيامة atigi bena alkiyama jodo مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله abe sebe anya flani nyoche anya ni nyoche ka sebe ko ni ye ma jigi tigele ne kabo Allah taala ka hinela اعلموا يا قضاة الدنيا jen kiri tigelaw aya don اعلموا aya don koy jen kiri tigelaw jen juju أن النبي ka fo nabi nyuma صلى الله عليه وسلم nema ni kisi bama aya fo يقول aba fo من أعان ni ma mi ye deme ke على قتل مسلم kasika silame do fa ولو بشطر كلمة hal na kera dakurnya kelen tlanje de ye جاء يوم القيامة مكتوبا بين عينيه abena alkiyama jodon asebenembe anya flani nyoche آيس من رحمة الله ni ye ma jigi tigelen ye kabo Allah taala ka hinela والحياة لا تدوم أبدا وغدا يا قضاة الدنيا aka do ka fo nyene bayi otina ban koy ni chugo ya la abute na yede nga aka do ka fo ya du kolo kiri tigelaw du kolo juju aya don ستعملون على المعاش don dola abuta retireti la koy تجلسون في مقهى المعاشات في لا زغل abuta retireti la dogole kaburu don kono ولا تجدون من يقرئكم السلام hali awte masro ay wala dogole kaburu don kono mo gombe ta foli bla awla لن ينفعكم ملك masakete aw nafa kawto la dogole kaburu don kono ولن ينفعكم حاكم kiri tigelate aw nafa ye ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة masa yo de fo abina awma kelen kelen de koy ina fo anyaw da chien folo jugum na a kelen kelen be na de koy kabru dona koni شر الناس من باع آخرته بدنياه mawla juguma o ye mamiye aka lahara fere jen koso لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره nga mami ka jugu o fana ye o ye mamiye aka lahara fere mo were ka jena o de ka jugo tiye شر الناس من باع آخرته بدنياه mawla juguma o ye mamiye aka lahara fere aka jen koso لكن شرا منه من باع آخرته بدنيا غيره nga mami ka jugu o fana ye o ye mamiye aka lahara fere ma were ka jen koso o de ka jugo o fana ye يا معشر المسلمين islamai jama أبو بكر يخرج من خيمة امرأة عجوز abubakar siddiq ne a botola ye ka bɔ musokɔrɔba o ka bugusoni kɔnɔ فيقول له عمر umar bi kan to an ma أنت يا خليفة رسول الله ala kira ka nɔrɔbila e de do أنت الذي سبقتني e de ye ne kɔn wa abubakar ثم يقول عمر wala umar y'i kan to ما سابقت أبا بكر إلى خير إلا سبقني ne ma abubakar kɔn ɲɔgɔnya ka taa hɛrɛ ko si ma fo abubakar fa ka ne kɔn dɛ a ye n dan bɛɛ la ومع ذلك nga o n'a ta bɛɛ lajɛlen الخليفة ووزير عدله khalifa a n'a ka ladiriya minisiri يتناوبان الخدمة o bɛ ka baara in bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka baara kɛ musokɔrɔba ye خليفة khalifa ووزير عدله a n'a ka ayiwa ladiriya minisiri
يتناوبان وبك أبو نيون كرو استغفر الله أي بي أفني على فعل بل يتنازعان أي وتك أبو نيون كرو وبك نيون سما لا بي فعل كاكي يتنازعان وبك نيون سما لا لكوي خدمة امرأة عجوز عمياء musokɔrɔba min n'a a ɲɛ tɛ ko la ka se ka baara kɛ o ye khalifa a n'a ka ladiriya minisiri bi ka ɲɔgɔn sama o nɔfɛ si tɛ k'a to si ye bɛɛ bɛ fɛ ale de k'a kɛ. لا هي حسيبة musokɔrɔba in danbetigi tɛ ولا هي نسيبة danbetigi tɛ فليس لها في الدولة ظهر ayiwa kɔ tɛ a la jamana kɔnɔ ko maa giriman don ayiwa ko ayiwa giriman de b'a la n'o de y'a to nin bɛ kɛ o si tɛ. bonya tɛ a la ko bonya de b'a to nin bɛ kɛ a ye ayi o si tɛ. ومع ذلك كان أبو بكر يقول o n'a ta bɛɛ lajɛlen abubakar siddiq radiyallahu anhu wa arda a kun kɛra a b'a fɔ. يا ليتني كنت شعرة في صدر رجل مؤمن ala hali ne kun ka kɛ siden kelen ye mumuni dɔ disi la hali n ka k'o ye. بعد هذا nin bɛɛ kɔfɛ. بعد هذا أرفع الستار عن المشهد الثالث nin bɛɛ kɔfɛ sa o tuma na filɛli yɔrɔ sabanan n bɛ rido ta ka bɔ o fana kan. عن عمر ka bɔ umar kan n bɛ rido kɔrɔta ka bɔ umar kan siɲɛ sabanan. وعندما أقول عمر فإنما أقف على ساحل بحر لا شاطئ له nin ko umar o ye ne jɔlen de ye ba de dawolo ka ba min ni bada kɛlɛ tɛ a la. إنه بحر ذاخر ba falen do تمتد أمواجه لتغسل الأرض من ayiwa min ye a bawoyo bɛɛ sama mun kɔsɔn ka se ka taa dugukolo ko ka saniya أرجاسها ka bɔ a nɔgɔw la وأدناسها ani ka bɔ a sɔfɛw la وأنجاسها ani ka bɔ a sɔfɛw la kɔni ba min n'a bɛ dugukolo saniya o de ye umar ye ibn al-khattab radiyallahu anhu. بحر إذا رأيته رأيت نعيما وملكا كبيرا ba min do ni ɲɛ dara a kan i bɛ nɛɛma de ye ka masaya ye masaya belebele. في صور i b'a ye sawuraya caman na lahalaya caman na. عديدة من كجا؟ لكني أختار منها الآن مراعاة للمقام صورة واحدة nga ni waati in yɛrɛ kɔsɔ sa waati kɔsɔ n bɛna a ka sawuraya kelen dɔrɔn ta waati in yɛrɛ kɔsɔ sura kelen dɔrɔn n bɛn'o ta umar la. عمر أمير المؤمنين يستأجر umar k'a sɔrɔ ale de ye mumunu ɲɛmaa ye ale de ye khalifa ye. فرسا ليقضي عليها بعض الحاجات a ye so dɔ ta sara la mun kɔsɔn a ka se ka taa a mago dɔ dilan o so in kan a y'o so in ta sara de la. وهو الخليفة k'a sɔrɔ ale de ye khalifa ye koyi. لا يملك فرسا يركبه so t'a bolo a bɛ yɛlɛ so min kan ale de ye khalifa ye. يستأجر فرسا a ye so dɔ minɛ sara la. ويسير في طريقه إلى حيث يريد ayiwa a bɛ ka taama a ka sira la ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min n'a b'o laɲini kɔni a bɛ ka taa a ka ci la so kan a ye so min ta sara de la. ورداؤه على عاتقه o y'a sɔrɔ a ka dankana bɛ a kan na. فوقع الرداء عن عاتقه وعمر مشغول بقراءة القرآن umar ayiwa a ka dankana binna ka bɔ a kan na nka o y'a sɔrɔ a sugudalen bɛ kuranna kalan de la. إلى أن ينبهه أحد الرعية بعدما ترك مكان الرداء الذي وقع ayiwa fɔ a ka maramɔgɔ silamɛ dɔ de bɛ sa ayiwa a lakunu k'a fɔ a ye k'a sɔrɔ a tɛmɛna dankana in na yɔrɔ jan dankana in binna a taara yɔrɔ jan ale hakili t'o la yɛrɛ dɔ de bɛna a lakunu k'a fɔ a ye ko i ka dankana in binna koyi. فيقول له أحد الرعية يا أمير المؤمنين ayiwa a ka maramɔgɔ dɔ silamɛw la u b'a fɔ a ye ya muminu ɲɛmɔgɔ ya umar إن رداءك قد سقط منك على بعد i k'a dɔn k'a fɔ i ka dankana in a binna yɔrɔ jan koyi a binna i tɛmɛna a ka yɔrɔ jan. فماذا يفعل عمر؟ umar bɛ mun kɛ sa اسمعوا ماذا يفعل a y'a lamɛn a bɛna min kɛ. اسمعوا إلى طهارة اليدين واللسان والقلب ayiwa a y'a lajɛ bolo fila bɛ saniya cogoya min na nɛ bɛ saniya cogoya min na dusukun bɛ saniya cogoya min na والعينين والجوارح والزين ayiwa ni farisogo bɛɛ lajɛlen bɛ saniya cogoya min na a y'a lamɛn nin kuma in fɔlen umar ye a bɛna mun kɛ. اسمعوا ينزل عن فرسه u ko umar a sinna ka jigin ka bɔ so in kan. ويقول للرجل الذي نبهه cɛ min y'a alakunu k'a fɔ a ye ko a ka dankana binna a y'i kanto o cɛ in ma. قف بجوار هذا الفرس i jɔ so in kɛrɛfɛ i k'a kɔlɔsi. ورجع عمر هذه المسافة كلها
o ko Umar a ye nin furancɛ in bɛɛ lajɛlen a segira o la a bɛɛ lajɛlen ماشيا على قدميه a bɛ ka taama a sen de ka koyi a ma sɔn ka segin ni so in ye a jiginna ka bɔ so kan de ka taama a sen na وجاء بردايه a taara ka dangana ta fɔ yɔrɔ jan ka sɔrɔ ka segin ka na ولما التقى بالرجل الذي نبهه cɛ min y'a lakunu k'a fɔ a ye sa i ka dangana binna a nalen ka o kun bɛ ɲɔgɔnya so in yɔrɔ la sa cɛ in سأله الرجل سؤالين cɛ y'a ɲininka ɲininkali fila la koyi يا أمير a المؤمنين ko a ma i y'a mumunu ɲɛmɔgɔ لماذا لم ترجع راكبا هذا الفرس mun de kosɔn e ma segin k'i to so in kɔrɔ بداية ولما التقى بالرجل الذي نبهه سأله الرجل سؤالين tuma min na n'a ni cɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn cɛ min y'a kunu k'a fɔ a ye i ka dangana binna ayiwa cɛ in y'a ɲininka ɲininkali fila la لماذا لم ترجع راكبا هذا الفرس a ko a ma i y'a mumunu ɲɛmɔgɔ mun de kosɔn i ma segin k'i to so in kɔrɔ e ma sɔn ka segin ni so in ye fɔ e ye so jɔ ka segin i sen na i y'o de kɛ mun na i y'o kɛ mun na i y'a mumunu ɲɛmɔgɔ ولماذا رجعت ماشيا mun de kosɔn i segira k'i to i sen na فقال له عمر لأن هذا الفرس ليس فرسي Umar y'i kanto a ma a ko sabula nin so in ne ka so tɛ وأنا لم أتفق مع صاحبه في عقد الإجارة a ko ne ni sotigi ma bɛn n kɛtɔla ka so in minɛ a la sara la an ma bɛn o waati la إن سقط ردائي أن أرجع عليه راكبا an ma bɛn a kan k'a fɔ ni ka dangana binna ko n bɛ segin k'an to a kɔrɔ sabula ne ni sotigi ma bɛn o kan o de kosɔn ne ma sɔn ka segin ni so ye n segira n sen na لا إله إلا الله ma fo se fana kɛra ala ye لم نتفق على هذا في العقد ko sabula an ma bɛn nin ka kɔntara la ne kelen ka so minɛ a tigi fɛ ne ma nin fɔ a ye k'a fɔ ni ka dangana binna n bɛ segin ka taa ta o de kosɔn n jiginna ka taama n sen na لم نتفق ko an ma bɛn a kan فخشيت أن أخون الأمانة o tuma ne siranna n ka na danaya janfa أمانة danaya للرجوع على الفرس sabula ni segira so in kan لأنه لم يتفق مع صاحبه على أن يرجع راكبا إذا سقط منه شيء sabula ani sotigi ma bɛn a kan n'a ka fɛn min buruna ko a bɛ sigi k'a to so kɔrɔ ka taa o ta ko a ni sotigi ma bɛn o kan فسأله الرجل السؤال الثانية o la cɛ in y'a ɲininka ɲininkali filanan la ولماذا لم تأمرني أنا حتى آتيك بالرداء a ko a ma o tuma na mun de kosɔn i ma ne fana yamaruya ne ka taa i ka dangana in ta ka n'a di ma وتظل أنت راكبا فرسك في مكانك o la i bɛ to i ka so in kɔrɔ k'i to nin yɔrɔ la ne ka taa dangana ta ka n'a di ma mun de kosɔn i ma ne bila o fana na فيقول له عمر وهل لي ولاية عليك حتى Umar y'i kanto a ma yala ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan آمرك بقضاء شيء من ni أشيائي n b'i yamaruya k'i bila i kan ka ci ɲɛnabɔ ne ka fanga jumɛn de bɛ e kan ne ka ɲɛmɔgɔya jumɛn de bɛ e kan ni n bɛ e yamaruya k'e ka ci kɛ ne ye mun bɛ ne bila o la لا إله إلا الله m'a fɔ se fana kɛra ala ye لا إله إلا الله m'a fɔ se fana kɛra ala ye هذه أخلاق الخليفة nin de ye khalifa jogo ye wa لا يرجع حتى يأتي بالرداء حتى لا يخون أمانة عقد الإجارة ayiwa a tɛ sɔn ka segin k'a to so kɔrɔ mun kosɔn ayiwa a ye so min ta sara la o danaya a kana na o janfa ولا يأمر واحدا من الرعية أن يأتيه بالرداء a ka maramɔgɔ kabini silamɛw la a t'o fana yamaruya o ka taa ka dangana ta ka na d'a ma لأنه لا سلطان له عليه sabula ale ka fanga tɛ o kan ale ka mara wɛrɛ tɛ o cɛ in kan تعال يا عمر Umar na koyi تعال لترى أموال المسلمين Umar na i kana silamɛw ka nafolo lajɛ a bɛ cogo min na تعال لترى ما يستحي إبليس من ذكره Umar na i kana fɛn ye Iblisa bɛ maloya ka sameya fɛn min fɔli la kɔni na i k'o ye dɛ
تعال لترى المآسي. عمر ناسا إكنا دوسكاشي كويه. تعال لترى أكل التراث أكلا لما وحب المال حبا جما. na إكنا لاجي نين نفرو بدو تشوم نا دونكو جولا أدم دو بن نفرو كانو تشوم نا كانو من كجلن كوسبة عمر نا ولاجي ده. تعال والله يا عمر. ناسا ينكلي الله تعالى لا يا عمر. أنا لا أجد ما أعبر به عنك. فانتني بولو مفهمي نيفو إكاكولا يا عمر. لا أجد ما أعبر به عنك. انت فانسر مفهمي بنيفوليك نمين إكاكولا يا عمر. فجناني عاجز. ندو سكون دسليندو. ولساني كال. نلنغو فنا دسرا. وبناني محطم. أيوة نبولونغوني فنا جورا وفنا دسرا. والبيان يخجل. نكا كما دون فنا مالو يرا وسامي يرا. البيان يخجل يا سيد الحكام. نكا كما دون وبين مالو يا كيريتي غلا وكنتيكي عمر. يا عمر. يا عمر. يا عمر إن هذا الفارسي. فارسي كامي فلانية. الذي رآك تنام. فارسي كامي عمر إبس نغلا. أين؟ إكم بس نغلا يرج مدي. في أي برج عاجي كنت تنام؟ أيوة شاتو جمالي كمبي ني او شاتو سامني لمادو ني كمبيكا سنا ولد يا عمر وكنت في أي برج عاجي كنت تنام يا ابن الخطاب؟ خطاب الدين شاتو جمالي كمبي ني او دلالي سامني لا ني كمبيكي إدا او دلا وكنت عند. في أي قصر منيف كنت تنام يا ابن الخطاب لما سانغاسو نيوما دغبانا جمالي كمبي ني كمبي داكاس نغو اولا يا خطاب دي كمامنا ني فارسي كان يبس كاسنا. ذاك الفارسي كان ينام على الأرض في ظل شجرة. كو عمر كاكم بي كاسنا دو كولو جلانديكا اكم بي يري دودي سمالا. ينام على الأرض في الهواء الطلق. abiki da du kolo jalaka fiyan labla lela fiyan la koni في ظل الشجرة. yiri do sumala. واضعا ذراعه الأيمن تحت رأسه. aywa akini nongon kala akeme ko bla kungolo jukoro. لا حراسة. koloshi di kela uteye. لا حراسة. koloshi di kela ukunteye. ولا مشاة. aywa tama bawo munu be tama ka bla fama nye ulu kunteye. ولا مهندسين. ingénieur ukunte munu be ta yoro gitemne foloso ni fama kana ulu kunteye. ولا طيران. aywa pani kelaw ulu fana kunteye. ولا حقول ألغام. aywa mini mugu jugu kata ododo yoro la folo o shi kunteye mugu jugu do yoro kunteye. ولا مطار سريا. yoro dugoma o fana kunteye. إنما ni farisi kan aye Sayyidina Umar yede. طرق الثرى. Umar dalimbe du kolo jalanka. تحت ظل الدوش مشتملا ببردة كان طول العهد يبليها. ayaye yiri de jukoro o ya soro burda do melekelembe ala burda mi abinyini ka koro wati fe. وعهده بملوك الفرس أن لها صورا من الجند والأحراز يحميها. nga farisi kan ale dilamin na kado ka fo farisi masakew ulu koni kado ka fo koloshi di kelaw de benye awasu rasu de beye ka yoro bela gilen koloshi ale dilamin na farisi masakew la oyode koloshi di kela daga banaw koloshi di kelaw aywa ani gitemne kelaw ulu de beshi ukuna nga aye Umar dalin ye yiri jukoro akele moshite. رآه مستغرقا في نومه. aye Sayyidina Umar dalin ye abika suna dafalena yiri jukoro. فرأى فيه الجلالة في أسمى معانيها. aye bonyani korota de ye Sayyidina Umar ye akoro korota lembala bonyani korota ayo de ye Sayyidina Umar kelempe dalin yiri jukoro. فقال قولة حق أصبحت مثلا. Ola farisi kan aye nyakuma fode nyakuma min na kerantalen ye. وأصبح الجيل بعد الجيل يرويها. Yema labana uba lakale ka diri nyoma ni wati mo ba lakale ni wati mo ye o fana ba lakale wati wera mo ye farisi kan ayo kuma fode. أمنت لما أقمت العدل بينهم. farisi kan ko i hakilati gara kuma minna ni ladiri ajo adama do ni nyonje. Umar iladiri ara de
o de y'a to i sunɔgɔra. فنمت نوم قرير العين هانيها. I ladiriyara o de y'a to i sunara ma lafiyalen ma ayiwa ɲɛsumalen o ka suna i y'o de kɛ. I sunɔgɔra i lafiyalen i hakilila tigɛlen sabula i ladiriyara de ya Umar. قد كنت أعدى أعاديها. Nka ya Umar fɔlɔfɔlɔ i kun ye diinɛ in jugu la jugu diinɛ in juguba kun ye e ye fɔlɔfɔlɔ jahiliya la. فصرت لها بفضل ربك حصنا من أعاديها. Nka i nana laban n'i ma ka fisamantiya ye e de nana kɛ karanga ye ka diinɛ in kɔlɔsi k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ diinɛ in jugu la jugu de kun ye e ye. Nka Ala ɲɛna i ma i nana laban ka kɛ diinɛ in ka kɔlɔsiliba ye i nana kɛ sinzan ye ani tangalan ye diinɛ in ye. أين؟ Yɔrɔ jumɛn? خشيت أن أرجع راكبا فأخون عقد الإجارة. A ko de ko ne siranna n kana segin kan to ayiwa so in kan n kana na ayiwa kɔntara danaya k'a tiɲɛ. Nin ye mun ye? إنهم قوم عرفوا الله فعرفهم الله. Ninnu ye mɔgɔw de ye o ye Alahu Taala dɔn Alahu Taala fana y'u dɔn. فلما عرفوه أحبوه. Tuma min na n'u ye Alahu Taala dɔn u y'a kanu. فلما أحبوه أطاعوه. Tuma min na n'u y'a kanu u y'a labato. فلما أطاعوه خشعت القلوب له وعلت الوجوه لجلاله. Tuma min na n'u y'a kanu i k'a dɔn k'a fɔ o dusukun o siranna u ɲɛdaw kolola Alahu Taala ye. اتقوه O siranna an ɲɛ. وخشوه. O siranna an ɲɛ. اتقوه وخشوه. O siranna an ɲɛ koyi u yɛrɛ kun tanga ka bɔ a ka ɲangata ma. خشيت أن أرجع راكبا فرسي. Umaru ko de ko ne siranna ni segira kan to so in kɔ la. فأكون قد خنت عقد الأمانة. Ayiwa n kana danaya janfa. الإجارة. أخون عقد الإجارة. Mɔgɔsɔ n ye so min ta sara la o danaya n kana na o tiɲɛ. ما هذا يا عمر؟ Umaru ko nin ye jumɛn ye sa? جوع الخليفة والدنيا بقبضته. Khalifaya bonya ayiwa o bɛɛ lajɛlen o b'a bolo ale de ye khalifa ye. الزهد منزلة سبحان موليها. Nka o kɛra a bana diɲɛ na saniya bɛ masa ye masa min ye nin bɛɛ lajɛlen di a ma. كمن يباري أبا حفص وسيرته. Jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da Abu Hafsu la n'o ye Umaru ye a n'a ka taasira jɔn bɛ se k'a fɔ k'i b'i kɔ da o la. أو من يحاول للفاروق تشبيها. Jɔn de bɛ se k'a fɔ k'i bɛ i yɛrɛ bɔnfɛ ɲɔgɔnya ɲɛ ni kalon farabaga la n'o ye Umaru ye jɔn de bɛ se o la. يوم اشتهت زوجه الحلوى. Don min na a furumuso ye halwa nege minɛ halwa nege ayiwa o y'a a furumuso minɛ don min na ni dɔw k'a ma bɔnbɔn dɔw k'a ma ko takalangomi. فقال لها من أين لي ثمن الحلوى فأشريها. A ye kan to a furumuso ma ne bɛ nin bɔnbɔn in ani nin halwa in nin takalangomi ne b'a sɔngɔ bɔ min san ni b'a san i ye. ما زاد عن قوتنا فالمسلمون به أولى. Ni fɛn o fɛn n'o tɛmɛna an ka balo kɔni kan fɛn o fɛn mana to o kɔfɛ silamɛw de ni o ka kan. فقومي لبيت المال رديها. O wuli koyi bɔnbɔn in ni takalangomi in ayiwa a ta koyi i ka taa bila Baitul Mal la silamɛw ka nafolo la taa mara ye silamɛw de ta don anw ta tɛ. كذاك أخلاقه كانت. Ayiwa ko Umar a jogo kun kɛra nin cogoya de la. ولا أهدت بعد النبوة أخلاق تحاكيها. Nabiɲumanya tɛmɛnen kɔfɛ jogo si ma ye jogo min n'o b'a bɔnfɛ ɲɔgɔnya Umar jogo de kun bɛ tan dɛ. ما هذا؟ Nin ye jumɛn ye? من الذي رباك؟ Jɔn de ye e lamɔ sa? من الذي رباك يا جبار الجاهلية؟ Jahiliya waati la i min kun ye maa kana gɛlɛn ye jahiliya waati la jɔn de ye e lamɔ tan? من الذي رباك يا ابن قريش؟ Qurayshiw den jɔn de ye e lamɔ tan? من الذي رباك يا عمر؟ Umar jɔn de ye e lamɔ tan? إن الذي رباه هو محمد رسول الله. Maa min y'a lamɔ tan o de ye Muhammadu ye Alahu Taala ka ciden. روض الوحوش. Ale de ye waraw k'u lakoloya k'u dege mɔgɔw la. روض الوحوش الضروري. Ayiwa wara farimanbaw Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale de ye u lakolo k'u ni mɔgɔw dege ɲɔgɔn na wara farimanw. جعل من عباد الحجر قادة للبشر. Maa minnu kun bɛ ka fara de bato
aye olu de kɛ adamadenw ka ɲɛmɔgɔw ye. وجعل من رعاة الغنم زعماء للأمم. maa minnu kun ye bagangɛnnaw ye aye olu de kɛ mantow ka ɲɛmɔgɔbaw ye. وجعل للمستضعفين عزة وكرامة. ale de ye kɛli kɛ maa laafulenw ka bonya kɛ u ye ka kɔrɔta kɛ u ye. جعل من عباد الحجر قادة للبشر. ayiwa maa minnu kun ye farabatulaw ye aye olu de kɛ farikolotigiw ka ɲɛmɔgɔw ye. رب الحجر. a ye fara lamɔ dɛ. رباه. a y'a lamɔ koyi. رباه. a y'a lamɔ. ومن الذي ربى محمدا؟ jɔn de ye muhamadu yɛrɛ lamɔ sa. إنه سئل هذا السؤال فقال. u ye alakira ɲininka ka bɔ nin ɲininkali ma nka alakira ko. أدبني ربي فأحسن تأديبي. ne maa de ye n ladabuya a ye n ladabuya kɛ ko ɲɛ. سادتي وإخواني. ya ne ka kuntigiw ani n balimaw. أخشى إن استرسلت في الكلام ayiwa n bɛ siran ni n tora kuma la nin cogo la. أن تميل الشمس في برجها. ayiwa tile kana na jɛngɛ k'a to a ka taa sira kan. ويضيع الوقت من بين أيدينا. waati kana na tiɲɛ an bolo ni n tora kuma la tan. لكن اسمحوا لي أن أتأدب مع الرسول وصحبه. o tuma a ye hakɛ to n ye n ka ladabuya ka fara ciden kan n ka ladabuya ka fara a ka sahabaw kan. تقول للسان قف مكانك يا لسان. n b'a fɔ nɛma nɛ i jɔ i nɔ na. فإنك تتحدث عن خير الآلام. sabula e bɛ ka kuma dannifɛnw la sɔn hɛrɛma i bɛ ka kuma o de kan. هنا مدرسة محمد صلى الله عليه ne ye وسلم. muhamadu ka diinɛ kalanyɔrɔ de ye ne ma ni kisi bɛ a ma. يقول فيها الحبيب المصطفى. ayiwa an kanubaga in ala taala ka sugantili jɔn in a b'i kanto o la. البر لا يبلى. ɲumanya tɛ kɔrɔ. والذنب لا ينسى. junubu ɲinɛ tɛ k'a kɔ. والديان لا يموت. jurusara masa a tɛ sa. الديان لا يموت. jurusara masa a tɛ sa dɛ. يا من بدنياه اشتغل. emi i yɛrɛ kun sugula ni ka diɲɛ de ye. وغره طول الأمل. nataw la kuntala jan o ye maa min marasa k'a nɛgɛn. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. saya bɛna cunkan de la koyi wa kaburu o ye nata wagande de ye. nataw caman bɛ kaburu dɔ de kɔnɔ. يا قضاة الدنيا. diɲɛ juju diɲɛ kiritigɛlaw. اتقوا الله في أحكامكم. a ye siran alahu taala ɲɛ aw ka kiiriw la juju ani kiritigɛlaw. لن ينفعكم ملك ولا حاكم. masakɛ tɛ aw nafa faama tɛ aw nafa. أمام الله. alahu taala ɲɛkun tilenna dɛ. كان لأبي جعفر المنصور وزير اسمه طاووس. abu ja'far al-mansur o kun ye faama ye khalifa kun do minisiri kun b'a bolo o minisiri in tɔgɔ ye ko Tawus. قال له أبو جعفر ذات يوم ayiwa abu ja'far a y'i kanto a ka minisiri ma n'o ye Tawus ye don dɔ la. ولي الدواء يا طاووس. a ko Tawus ayiwa dababara in ta k'a di ne ma de. قال له الوزير خذها أنت. minisiri y'i kanto a ma ko dababara ta i yɛrɛ ye koyi. فقال لم لا تناولني إياها. ayiwa khalifa y'i kanto a ka minisiri ma mun de kosɔn i tɛ dababara in ta k'a di ne ma. فقال له الوزير. o tumana minisiri in n'o ye Tawus ye a y'i kanto abu ja'far al-mansur ma. يا أبا جعفر. a ko ya abu ja'far. أخشى أن تكتب منها كلمة تظلم بها أحدا منهم. bɛ siran i kana na sɛbɛnni kɛ nin daba in na dakuriɲɛ kelen na dakuriɲɛ min n'i bɛ maa dɔ tɔɲɔ o la. عباد الله. kabini alahu taala ka jɔnw la. فأكون شريكك في الظلم يوم n القيامة. kana na fara i ka tɔɲɔli la alikiyama jɔ don. o tumana n bɛ siran o de ɲɛ i kana na hali dakuriɲɛ kelen sɛbɛn nin daba in na n'i bɛ tɔɲɔli kɛ ni o ye n kana na fara i kan o la. خذ الدواء تأتي. dababara in a ta i yɛrɛ ye. يا قضاة الدنيا قبل أن تصدروا الأحكام راقبوا الواحد الديان. diɲɛ juju diɲɛ kiiritigɛlaw sɔnni aw ka kiiriw tigɛ k'a bin masa kelen jurusara masa a y'o kɔlɔsi a ka hakili to a la. الديان لا يموت. n ko jurusara masa a tɛ sa de. اعمل ما شئت. fɛn min ma n'i diya o kɛ. كما تدين تدان. i mana juru don cogo min na i bɛ sara ten. كما تدين تدان. i bɛ juru don cogo min na i bɛ sara ten dɛ.
ويقول أيضا aba kan do tuguni ka fo كل ابن آدم خطاء adama de kilingen na bela gilen be se ka fili وخير الخطائين التوابون. ga fili bawla son herema o emunu be tubi ka segi Allah ta'ala ma de yantigi Allah يا موفق الطائعين masami edebe batokelaw ben sababa ma وفقنا لما تحبه وترضاه. an b'a ɲini fɛ i kan bɛ sawama ka ɲɛsin fɛn ma i bɛ fɛn min kanu ani i bɛ jɛn ni fɛn min ye آمين. Allah ta'ala ka duwawu jaabi الحمد لله رب العالمين. tanu bɛ Allah ta'ala ye min ye dannifɛnw ma ye وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. n bɛ seereya k'a fɔ maa foyi tɛ fo n'a kɛra Allah ta'ala kelen pe ye ale de maa ɲumanw dɛmɛbaa ye ale de ye maa ɲumanw sɛmɛyɔrɔ ye وأشهد أن سيدنا ونبينا n bɛ seereya k'a fɔ an ka kuntigi an'an ka nabi ɲuman وعظيمنا وحبيبنا an'an ka maaba an'an kanubaga محمد رسول الله min ye Muhammad ye Allah ta'ala ka ciden do خاتم الأنبياء والمرسلين. nabi ɲumanw dafabaa do cidenw fana dafabaa do معشر السادة الأعزاء y'an kuntigi maabaw إليكم هاتين القضيتين الصادقتين. ayiwa a ye nin lamɛn nin ye kibariya fila ye kibariya fila min ni tiɲɛ de do n b'o da o tulo kan القضية الأولى kibariya fɔlɔfɔlɔ min filɛ nin ye ni tiɲɛ do ما نزل بلاء إلا بذنب. i k'a dɔn k'a fɔ balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra junubu de sababuya la والقضية الثانية kibariya filanan yi لا يرفع البلاء إلا بتوبة. a k'a dɔn k'a fɔ balawu tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tubi ye dɛ هاتان قضيتان أعيدهما على أسماع سيادتكم nin مرة kibariya fila in bɛ segin nin kan ayiwa a tulo kɔrɔ siɲɛ filanan أخرى. ما نزل بلاء إلا بذنب ayiwa balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra ni junubu sababuya ye لا يرفع إلا بتوبة. ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tubi de ye أما كوني حكمت عليهما بالصدق nka ne kelen ka kiiri kɛ nin kibariya fila in kan k'a fɔ tiɲɛ de do فلأن الأدلة على صدقهما sabula nin kibariya fila in a tiɲɛtigiya yirali o dalilu من كتاب الله. o bɔra Allah ta'ala kitabu de la وإذا نطق كتاب الله فلا جدال ni Allah ta'ala kitabu kumana ko min na ɲɔgɔn sɔsɔ banna ولا كلام ولا kuma wɛrɛ tɛ ye مشاحة. ɲɔgɔn sama tɛ ye tuguni إذا ما نطق القرآن الكريم ni Qur'ana kumana fɛn min kan o kuma banna ka ban ما نزل بلاء إلا بذنب. a ko balawu si tɛ jigin fo n'a kɛra junubu dɔ sababuya la لأن الله تعالى يقول sabula Allah ta'ala b'a fɔ ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la o kɛra ni fɛn sababuya de ye aw bolo ye min baara ولا يرفع البلاء إلا بتوبة. ayiwa balawu fana tɛ kɔrɔta fo n'a kɛra ni tubi ye لأن الله جل ذكره يقول sabula Allah ta'ala min n'a ka ko sumali bonyana a ka ko sumali kɔrɔtara Allah ta'ala b'a fɔ قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا ne ko a ye yafa ɲini kɛ aw ma fɛ aw ma kɛra yafa masa ye يرسل السماء عليكم a مدرارا bɛ sanji suru aw kan ni ji ye k'a suru ويمددكم بأموال a وبنين bɛ aw jidi nafolo la ka aw jidi denkɛw la ويجعل لكم جنات ويجعل لكم o أنهارا. la a bɛ nakɔ fɔlɔw kɛ aw ye ka kɔw fana di aw ma وقبل أن أنتقل من مناقشة القضيتين sɔni nin kibariya fila in sɔni n ka yɛlɛma ayiwa o kibariya ɲɛfɔli la أريد أن أنظر نظرة ذات عمق n bɛ fɛ ka filɛli kɛ filɛli min ni o bɛ dunya في الدليل على القضية الأولى. ayiwa kibariya fɔlɔ in daliluya min b'a la n bɛ fɛ k'o lajɛ ayiwa ni dunya ye قول الله تعالى وما Allah ta'ala ka kuma Allah ta'ala ko أصابكم من مصيبة fɛn min mana aw sɔrɔ kabini masiba la فبما كسبت أيديكم. o kɛra ni fɛn de ye aw bolo ye min baara
المراد بقوله تعالى Allah ta'ala ka laɲini ni kumakan in na بما كسبت أيديكم aw bolo ye min baara o kuma in o laɲini ye min ye أي فببعض ما كسبت أيديكم o kɔrɔ aw ka bolo ka baara dɔw aw ye baara min kɛ o dɔw a bɛ minɛ ni o de ye a bɛɛ tɛ لأن الله قال في آخر الآية sabula Allah ta'ala y'a fɔ aya in laban na ويعفو عن كثير k'a bɛ yafa caman kɔ o b'a yira k'a fɔ a t'a minɛ n'a bɛɛ ye a b'a minɛ ni a dɔw de ye إذا فالذي يصيبنا به إنما هو عن الضعف o tuma na Allah ta'ala bɛ anw lase min lase anw ma o bɛ kɛ anw ka baara dɔw de la dɔw عن بعض الذنوب ka bɔ an ka junubu dɔw ma kɔni بدليل قوله تعالى في sabula Allah ta'ala ye ayiwa o fɔ o y'o dalilu ye a y'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ la موضع آخر ظهر الفساد في البر والبحر Allah ta'ala ko tiɲɛli bangena geren kan tiɲɛli bangena ba kɔnɔ بما كسبت أيدي الناس o kɛra ni fɛn sababuya ye mɔgɔw bolo ye min baara ليذيقهم بعض الذي عملوا o kosɔn a k'u lanɛnɛ fɛn dɔw la u ye fɛn min waleya لعلهم يرجعون ayiwa a dɔra u na segin بعضا إذا فماذا تكون النتيجة لو أن الله آخذنا بكل ذنوبنا o tuma na a b'a minɛ ni a dɔw de ye nka a jaabi bɛ kɛ cogo di ni Allah ta'ala kun y'a minɛ n'an ka juguman bɛɛ lajɛlen ye o kun bɛ kɛ cogo di sa إذا كان هذا البلاء الذي نقاسيه ayiwa balawu min filɛ nin ye n'o bɛ ka anw sɔrɔ k'an degun من أزمة في الدواء ayiwa gɛlɛya min b'an na fura sɔrɔli ko la والغذاء ayiwa balo sɔrɔli ko gɛlɛya min b'an kan o la والغطاء ayiwa fini ayiwa o sɔrɔ cogo n'o ye fiyɔrɔbɔ ye gɛlɛya min bɛ o la والكساء ayiwa an ka birifiniw olu sɔrɔ cogo ayiwa gɛlɛya min bɛ anw kan o la والإسكان ayiwa sigiyɔrɔ ko o gɛlɛya min bɛ anw kan والزواج ayiwa furu ayiwa gɛlɛya minnu bɛ anw kan o bɛɛ lajɛlen والمواصلات ayiwa an ka transportw yɛlɛnkafɛnw o ayiwa gɛlɛya minnu bɛ anw sɔrɔ o la ni o bɛɛ lajɛlen ومصيبة الأخلاق ani ayiwa jogo masiba fana min bɛ anw sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ni Allah ta'ala kun y'a minɛ o bɛɛ lajɛlen ma ni o bɛɛ kun kɛra إذا كان هذا ببعض ذنوبنا n'a فما y'a sɔrɔ an ka junubu dɔ de bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen se anw ma an ka junubu dɔ مثالنا لو عاملنا الله بكل ذنوبنا o tuma na ni Allah ta'ala kun ye anw baara ɲɔgɔnya k'an minɛ n'an ka junubu bɛɛ lajɛlen ye o kun bɛ kɛ cogo di الجواب في قوله تعالى a ko ko o jaabi o bɛ Allah ta'ala ka kumakan de kɔnɔ ولو يؤاخذ الله الناس بما ni كسبوا Allah ta'ala kun bɛ adamadenw minɛ ni fɛn ye u ye fɛn min baara n'a kun b'u minɛ o ma ما ترك على ظهرها من دابة Ala kun tɛ toli kɛ dugukolo in kan fɛn ɲɛnama si la ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma waati min n'o tɔgɔ welelen bɛ فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده n'u بصيرا ka waati sera tuma min na Allah ta'ala yeli masa don n'a ka jɔnw ye وبما كسبوا تفسرها الآية ayiwa min fana fɔra u mana fɛn min waleya o tuma na aya wɛrɛ fana bɛ yen min b'o fana fasiya k'o tafsiru في سورة النحل ayiwa ni o aya bɛ suratu nahli kɔnɔna na didenw kɔfɔ sura kɔnɔ ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ni Allah ta'ala kun bɛ adamadenw minɛ n'u ka tɔɲɔli sababuya ye ما ترك عليها من دابة a kun tɛ ɲɛnama fɛn si to dugukolo in kan ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى nka a b'u yakariya ka taa se waati de ma waati min n'o tɔgɔ welelen bɛ فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا n'u يستقدمون ka waati sera tuma min na u tɛ yakaruya hali sanga kelen wa u tɛ kɔn fana hali ni sanga kelen ye معشر السادة y'an ka kuntigi jama الظلم ظلمات يوم القيامة a ka don k'a fɔ tɔɲɔli o ye dibiw de ye alikiyama jɔ don بل إن الشرك بالله نوع من أنواع الظلم وليس هو الظلم aw ka don k'a fɔ filankafoya fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ ye nka tɔɲɔli da bɛɛ lajɛlen tɛ o ye الشرك بالله وهو الذنب الوحيد الذي لا يغفر ka fila fara Allah ta'ala kan o de ye junubu kelen kelen ye ala tɛ min yafa fiyewu o kelen pe de don o fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye جزء من الظلم o ye tigɛli yɔrɔ dɔ de ye ka bɔ tɔɲɔli la قال الله تعالى إن Allah ta'ala y'a fɔ Kurana kɔnɔ الشرك لظلم i عظيم ka don k'a fɔ filankafoya o ye tɔɲɔli ye tɔɲɔli min n'a ka bon kosɛbɛ نوع من أنواع الظلم o fana o ye tɔɲɔli nɔnɛya dɔ de ye معشر السادة y'an ka kuntigi jama إن هناك للأمم مراحل لا بد أن تمر بها i فإذا ka dɔn k'a fɔ mantonw lahalayaw de bɛ yen lahalaya min fo u ka tɛmɛ o lahalaya in de fɛ لم تتدارك
وإذا لم تقف عند حدها awa ni umaku manto na ula ni manto majo odana nu temena oka إنها تصل إلى مرحلة يصعب علاجها obotase lahalaya mi na furakeli ka gelen بل يعسر علاجها ay abtase yoro min ni afurakeli be gelaya de كما يخطئ الحساب فيأتي بأمر sabula ni jetu nyaamina kuma minna kasoro kana ni jabi cejugu ye aywa be gelaya de بدعواك إن للمجتمعات مراحل akado ka fo alamo do ka sigida lahalaya de be ala لا بد أن تقف عندها الأمم fo manto ka jo o yoro de la de المرحلة الأولى من مراحل التدمير aywa akado ka fo tachnye aywa o lahalaya folo min no beke ni manto tabina tnye otmana o lahalaya folo min beke هي مرحلة الانحلال o de jugo lablale jugo tnye ni asira oma o de awa tachnye ni halaki ala halaya folo ye الانحلال الخلقي awa jugo awa ka lablale ya jugo tnye المرحلة الثانية lahalaya fulana ni jugo tnye ni na temena oka مرحلة اللامبالاة abetasi lahalaya werela ammago tala min mana min jey ko ke ammago tala o ye lahalaya fulana ye o de bina jogo fana tiɲɛli awa kɔfɛ مرحلة الانحلال وإذا أردنا أن نهلك قرية ayiwa jogo tiɲɛ lahalaya in kɔnɔna na ala tala ko kurana kɔnɔ n'an jɔra ka kan bɛ dugu min halaki مترفيها awa dugu maa nɛmalew an b'u yamariya تتبعه فيها o bɛ tiɲɛli kɛ dugu in na فحق عليها o القول la ɲangata kuma kan bɛ hakɛya ka wajibiya u kan دمرناها an bɛ تدميرا sɔrɔ ka o dugu ta tiɲɛ ka halaki ta tiɲɛli la ani halakili la مرحلة اللامبالاة ayiwa an mago t'a la o lahalaya n'a sera o ma sa أن يصير المعروف منكرا والمنكر معروف o de ye ɲuman o ka kɛ juguman ye juguman o fana ka kɛ ɲuman ye n'a sera o ma o kɔni o de ye ayiwa an mago t'a la o y'o lahalaya de ye وقد حدث ذلك ayiwa o kɛra ka ban koyi o kɛra dɛ ɲuman kɛra juguman ye juguman kɛra ɲuman ye o bɛ kɛra ka ban sa an ka nin waati in na أصبح إطلاق اللحية منكرا وإرخاء الشعور على الكتفين معروفا ayiwa ka i bomusi bila o nana kɛ kojugu ye nka k'i kunsigi bɔn i kamakun kan o nana kɛ ko ɲuman ye أصبح البيع والشراء منكرا وأصبح أكل الربا معروفا o tuma sanni ni feere olu nana kɛ kojugu ye nka riba ni gɔrɔkɔ o de nana kɛ ko ɲuman ye أصبح الزواج رجعية وترخرا ayiwa furu o nana laban ka kɛ seginkɔ ye o nana kɛ i n'a fɔ maa min ayiwa e tɛ ka taa ɲɛ furu nana kɛ o de ye أصبح الزنا وإتيان الحرام معروفا jɛnɛya ani haramu kɛli o de nana kɛ ko ɲuman ye mɔgɔw bolo أصبحت القيم الأخلاقية تفكرا ayiwa jogo ɲumanbaw olu nana kɛ kɔsegin ye ani sɛgɛnko ye ayiwa k'a fɔ maa min bɛ o la i sigira i kɔ de o de bɛ mɔgɔw bolo bi وجودا وأصبح السطور والخروج على طاعة الله معروفا ayiwa musow k'u yɛrɛ waraka k'u yɛrɛ bajanbila ayiwa ala tala ka batoli ka u murti ka bɔ o ma o de nana kɛ ko ɲuman ye an ka nin waati in na إن الحمل قد استأسد عندما استلوق الجمل i k'a dɔn k'a fɔ sagadenni a y'a yɛrɛ kɛ waraba ye koyi sabula tuma min na ɲagamɛcɛ o fana y'a yɛrɛ kɛ ɲagamuso ye tuma min na kɔni ولما رأيت الجهل في الناس فاشيا a ko tuma min na n y'a ye kodɔnbaliya ni jahiliya jɛnsɛnna mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ تجاهلت حتى قيل إني ne جاهل fana ye yɛrɛ kɛ kodɔnbali ye fo mɔgɔw y'a fɔ ko ne yɛrɛ ye kodɔnbali ye kɔni sabula a jɛnsɛnna mɔgɔw cɛla n fana y'u ladege فما عجب كم يدعي الفضل لا ko nin ye kabako ye dɛ maa nagasilen joli de bɛ yen n'a bɛ dafali wele a yɛrɛ la ka mankutubaw fɔ a yɛrɛ la k'a sɔrɔ maa nagasilen don وما أسف كم يظهر النقص فوضله nin ye kabako ye sa maa fisamantiyalen joli de bɛ yen n'o bɛ ka dɛsɛ yira ka dɛsɛ bange mɔgɔw ye k'a sɔrɔ maa dafalen don o fana ka ca مرحلة الانحلال ayiwa ni jogow tiɲɛna tuma min na o lahalaya kɔni مرحلة اللامبالاة o tuma na a tɔ bɛna kɛ an mago t'a la min mana min diya o ko kɛ a bɛna laban o la يلي بعد ذلك مرحلة لا عودة ayiwa an tɛ se k'an kɔ yɛrɛ o fana bɛna tugu o la jogow mana tiɲɛ lahalaya fɔlɔ o y'o ye ayiwa o tuma na an mago t'a la o fana bɛna tugu o la
asabara bina ke wa anti sigan ko koy sai ko tala nana na shoma Allah hawla anti sigan ko sai ko bali akoni abina so farama wa ba'daha ta'ti an-natija otmana o bela yiri jabi sa o de bina o ko fede nitte kera ko ni ka anti sigan ko otmana jabi bina de والنتيجة لا أذكر فيها صفحات أيوة كادو كافو أبنا الله بامنا وجابي كوني نتي سبعين فرا فو أولا ولا أكثر فيها أقلاما أيوة نتي أيوة كلمة سيكاري أولا كافو مني فولي ورك أولا أيوة وجابي أكوني إنما النتيجة كلمة واحدة كادو كافو أبنا الله بامنا ويدكو نيا كلين دي هي الضياع ودي أيوة لبلليا أني أيوة كوت نيلي لبلليا أني كوت نيلي أبنا الله بام ودلا انحلال أيوة جوجو منا كنيه مبالاة أيوة كتلك هي أما وتعالى لا عودة وأنت سيغانكو نو بلا جلين يساوي ضياع وبتا أيوة لبان مية ودي لبلليا أنكو نيلي وإذا ما وقع الضياع فإن أيوة ني لبلليا أنكو نيلي كيرا لله وإنا إليه راجعون أوني الله تعالى تايري أمبسي كتا الله تعالى دي ما ني كيرا معشر الإخوة يا أمبالما جماعة وأنا لا أقول هذا الكلام من عندياتي نبي كان يكمل من فونتي كان يبون يركون يركوي إنما أسوق الأدلة عليه نبي كان دلوا يران نلا حليان نوكا من واقع ما نشرته الصحافة أيوة أنغا جورنالو أنغا جورنو يه من جنسة كنا فوني جنسة سيراو فانين دو كوينا نغا كما ينبتاليك أولولا هذا الأسبوع اسمعوا الحادث الأول أيوة كوفلا فلا مني أكيرا أيو لمن ثم الثانية أكفلنا فنا لمن ثم الثالث ni sabana yi akofana lame ثم بعد ذلك اعلموا أن o kofe aya don ka fo الخطر دائم ka fo farati min bi an ka abina ki an ka de koy وأن الانحلال خطير aywa ka fo jugu nye asira aywa farati dana نعم قضية أمام محكمة الأحوال الشخصية aywa ningoni aywa dimba ya kunya nyene babawo uluka kiriti ga yoro ni yake bari adoye uluka kiriti ga yoro la dimba ya ka kunya o be forum na aywa o tribunali kibari ado beye زوج يطالب زوجته في بيت الطاعة aywa ni yake adoye ayala nyina muso fe amuso ka se kata labatuli sokono akata so aka labato يطلبها إلى بيت الطاعة ayala nyini ka fo akata ka so aka labato والزوجة ترفض aywa furumuso bana kwato ke والقاضي يحكم للزوجة aywa kiritigara fana kiritige ko muso de joba la koy عدم السماح بذهابها إلى بيت sabula ko الطاعة ay ko muso da ukate ta ke ka so kata labato ko muso jodo kiritigara oka لماذا؟ ko mun ko so kiritigara oka ko muso de jodo الزوج رجل من الكبار يعمل sabula ken ko ma baw dodo مديرا aywa ko directeur de do ken kuni directeur de do في أحد الأعمال aywa bara dawla bara ko do directeur de ken ye akwa muso kata so ka labato muso murtira wa kiritigara fana kiritige ko muso jodo أو في إحدى الوزارات wala ministre so dawla ay barake directeur ko ndero ومتزوج nga ko afurle ndo fana muso ni deum ba fe ومعه أولاد awa deum be فلماذا نشدت زوجته؟ ko mun de ko so afur muso shi naka murti ka ba ka so mata لماذا دعاها لبيت الطاعة؟ mun de ko so ya wule akata so kata labato وكيف تأبت عليه؟ mu ko so muso yin bana o ma وكسرت كلامه na yi kuma fo ka cha ya abo kuno wa تقول لماذا؟ abado munawa munani ko inkera abe kele kuno wa لأن سيادة المدير sabula directeur mi flen ni ye ترك زوجته وأولاده aya furumuso ye ka to ye ka den to ye ka kodo ula وتزوج بالسكرتيرة atara aka secrétaire muso secrétaire si atara o de furu koy aka secrétaire muso ko furu aka ba amuso la aka ba adenw la الحسناء awa secrétaire muso min na che kan ikoni ayo de furu koy التي يخلو بها في حجرته ani min be fere ka to aka bureau kono وعلى بابه نور أحمر ka soro aywa lumière blema buka koni ani min be fere aka secrétaire muso yin ko ayo de furu koy abana muso la abana deuna صورة aywa ni sawra isale ni misali yayi من صور الانحلال aywa jogo nya misali ado de flen ye koy لو أننا سمعنا كلمة لرسول الله ala kira kuma ngamin fo nan kun yo lame sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
ما خلا رجل بامرأة ala kira ko cɛ si ni muso si tɛ fɛrɛ u dama إلا كان الشيطان ثالثهما. fo shetana ka kɛ u sabanan ye. Ala kira de y'o fɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال صحابي يا رسول الله sahaba dɔ y'i kanto ko ya Ala taala ka ciden, ولو كانت المرأة صالحة hali ni o muso in kɛra muso ɲuman ye n'a bɛ siran Ala ɲɛ, ولو كانت صالحة hali n'a kɛra maa ɲuman ye, قال الحبيب المصطفى ayiwa an kanubaga in Ala taala ka sugantili jɔn in a y'i kanto sahaba kɛ in ma, a y'a jaabi. ولو كانت المرأة مريم ابنة عمران hali n'a y'a sɔrɔ o muso in ye Mariyama de ye, min ye Ibrahima den muso ye, hali n'a kɛra Seydina Isa ba de ye, n'u fɛrɛla shetana bɛ kɛ o sabanan ye. سكرتيرة secrétaire muso, سكرتيرة secrétaire muso, لماذا؟ muna هل عقمت أرحام النساء أن تلج رجالا يعملون في قلم السكرتارية؟ yala musow denso kunayara, musow dɛsɛra ka cɛw de bange, cɛ minnu bɛ se ka kɛ secrétaire ye, musow de dɛsɛra o la k'o bange wa? ولماذا يصمم سيادة المدير أن تكون السكرتيرة امرأة؟ ayiwa mun de kosɔn ayiwa directeur yɛrɛ fana bi i jɔ a kan de fo secrétaire muso ka kɛ muso de ye, secrétaire muso ma, mun de kosɔn a bi ti ka fɔ a ka kɛ muso ma de ye? أجهاز تكييف هي؟ ayiwa yala ayiwa so sumayala de don wa? ka so la sumaya ayiwa o bɛ kɛ ni machine minnu ye, muso in bɛ taa o ɲɔgɔnna de kosɔn wa? n'o ye climatiseur ye. لماذا؟ mun kosɔn? وإذا ما أرادوا تعيين سكرتيرة wa n'u bɛ fɛ ka ayiwa secrétaire muso fana ta, كتب بالصحف o b'a sɛbɛn k'a di journaux ma, ويشترط فيها ayiwa k'a bɛ kɛ charte ye ni maa min bɛ fɛ ka kɛ secrétaire muso ye, u b'a fɔ أن تكون زرقاء العين a k'a sɔrɔ a ɲɛ kalankalanlama don, رشيقة العود a k'a sɔrɔ ayiwa a jɔkundama cɛ ka ɲi, سارعة القوام a k'a sɔrɔ a jɔkundama tilennen don, ذات شعر يحاكي الليل a فيه k'a sɔrɔ a kunsigi finnen bɛ i ko su dibi. ظلمات. سكرتيرة secrétaire muso ma, نعلن الحرب على الله o ورسوله. tumana an bɛ ayiwa kɛlɛ de ɲɛsin Alahu Taala ma a n'a ka ciden ma wa? الله الذي يقول قل للمؤمنين Alahu Taala de y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni cɛmanw ye غضوا من o أبصارهم ka u ɲɛnafilɛliw datugu. ويقول وقل للمؤمنات Alahu Taala y'a fɔ, a y'a fɔ mumuni musow fana ye غضن من أبصارهن o ka ɲɛnafilɛliw u k'a majigi k'a datugu. نجاهر الله بالمعاصي O tumana an bɛ ayiwa Alahu Taala kota k'o da kɛnɛ kan de wa? ونكتب في صفحات ka صحفنا taa sɛbɛn an ka journaux kɔnɔna na محبوب تعيين ayiwa سكرتيرات. ko Mahabub Kahir ayiwa secrétaire muso. فأين السكرتيرون؟ O tumana secrétaire cɛmanw taara min de? هل مات السكرتيرون؟ O tumana secrétaire cɛmanw olu sara de wa? هل عقمت أرحام النساء عندنا أن يلدن رجالا يعملون في قلم yala السكرتارية؟ musow kɔnɔyara u dɛsɛra ka ayiwa cɛw de bange minnu bɛ kɛ secrétaire cɛmanw ye wa? لماذا يا سيادة المدير تريدها سكرتيرة؟ directeur e de ko dɔn mun de kosɔn e bɛ fɛ a ka kɛ secrétaire musoma ye? directeur munna musoma? يرحم الله أياما Alahu Taala ka hinɛ denw la dɛ. نظر الإمام الشافعي إلى قدم امرأة خطأ Al-Imam Shafi'i rahimahullah a ye muso dɔ sen lajɛ fili bolo ma a m'a dabɔ a kama yɛrɛ, muso dɔ sen a ɲɛ dara o kan. أراد أن يحفظ العلوم فلم يحفظ من العلوم O شيئا. la a y'a laɲini k'a b'a ka dɔnniyaw durusi, a ma se ka foyi durusi a ka dɔnniyaw la. وكان الشافعي معروفا بالذاكرة Ayiwa Al-Imam Shafi'i ale kun dɔnnen bɛ ka ni a ka hakili dumaya ye, hakili ka di, a kun dɔnnen bɛ ni o ye. حافظة. وكان من تجليات عليه تجليات الله عليه Ayiwa a kun kɛra Alahu Taala y'a ka nɛɛma min bange Imam Shafi'i kan, o nɛɛma dɔ kun ye أنه إذا نظر في الصفحة نظرة واحدة ayiwa sɛbɛnfura n'a kun y'a lajɛ ko kelen dama. Al-Imam Shafi'i n'a kun y'a ɲɛda sɛbɛnfura ka siɲɛ kelen, نقشت من ورقها على عقله. ayiwa sɛbɛnfura in a bɛ ɲɛgɛn a hakili ka de, a b'a durusi siɲɛ kelen. Alahu Taala kun ye nɛɛma bange a kan n'o tasira ye. فلما وقعت عينه على قدم امرأة Tuma min na n'a ɲɛ nana bin muso in sen kan, بطريق الخطأ a kɛra fili bolo ma a m'a dabɔ a kama, أراد أن يحفظ. a y'a laɲini a ka dɔnniya durusi. حدث انفصال بين الحفظ وبين O الذاكرة tumana durusili ani hakili والكتاب.
ani kitabu ufarla ka bonyona o masika faranyo ka durusili masika ke fiyo فذهب إلى أستاذه atara kata akar mo ke fe ابن الجراح no ye waki ibn al-jarrah atara dama kashi ama يشكو له ما حدث. mi yasuru atara o dama kashi aye يقول الشافعي shafi'i ya fa rahimahullah alaka hinala شكوت إلى وكيع سوء حفظي ne dama kashi kata waki ba ga durusi jugumala ga durusi nyenan bolon tara o fo ga karmo ke waki ibn al-jarrah فأرشدني إلى ترك المعاصي ayin kada kata min ma ko nga kota ye ka to yin وأخبرني بأن العلم نور akoma doniya we Allah ta'ala ka noro de ye الله لا يهدى لعاصي. Allah ta'ala ka noro o te di ala kota ba ma الله mbe Allah المسؤولون responsable nyemogo jorotigo لماذا تحاربون الله؟ mun de ko so awbe ala kelere ولماذا السكرتيرة لسيادة المدير بالذات؟ mun de ko so directeur ba ko secrétaire musoma a musoma mun de kelena لماذا؟ mona لماذا سكرتيرة؟ mun de ko so secrétaire a musoma لأنها أنثى؟ sabula muso de do wa لإعلان الحرب على الله؟ o ko ne o ye ka guerre déclarer Allah ta'ala la غيروا هذه النظم البادية. ayni tasira koronunu yelama عيشوا مرة في الطهر. ay balo saniyala hal na kera shen kilinye عيشوا مرة في الطهر. ay balo saniyala hal na kera shen kilin pede ye كان علي بن أبي طالب ali ibn abi talib kun kera كرم الله تعالى Allah ta'ala ka nyeda abonya يأمر أن يكتب في akume مكتب ya mariya ke o ka sebeni ke لكل موظف barakela belagele ka biro kono akumbal ay mariya ke هذه العبارة: ni kuma ngai ka seben belagele ka biro kono إذا غرتك قوتك على ظلم الناس فانظر إلى قوة العزيز الجبار. ni ka fanga yi marasa kibe mo o tonyo Allah ta'ala mi yese masai aka se iko laje na jigini kono kuma kibe mo o tonyo kada ka se ka Allah ta'ala ka se eko fleki hakili to ola ونحن بسافر. نضع كثيرا. amna ne ko secrétaire musoma إنها مشكلة يجب أن ننبه عنها. ni ye ko gelende problem de ro fanga kuma akan secrétaire musoma ko yin fanga kuma akan de إذا أردت الخروج إلى إحدى دول البترول aiwa ni ibe fe ka bo kata petrol jamana dawla ni o boli ko bi kono فإما أن تأخذ معك زوجتك ini furumuso kata nyon fe de وإما أن تجلس معنا هنا لتأكل معنا الفول والطعمية. wala ma ika to ya anga je ka fulu du nyon fe anga je ka tamiya du nyon fe ya ni tali ko ni ko bi kono tani muso yi ni teta na ye to ya anga fulu ani shoni aiwa tamiya du nyon fe de وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس. Allah ta'ala mana fahimi tilaye ika je ni oye no kera aiwa ibe kariya ka teme ma bela girenka إياك أن تسافر وتترك زوجتك. kana ta ka ifurmuso to ikode تتركها بين من؟ ibato jonye koro وتتركها مع من؟ ebani jonde toya تتركها مع من؟ ibani jonde toya وتتركها بين من؟ ibato jon chela بل إن الأمر الذي لا أستطيع له تفسيرا wallahi kuja min be ni ntiseka anyefo ntemi nyefo chukodon وأقف عاجزا كل العجز أمام تفسيره. aiwa njole bedese anyefo chugola bedese chugo bela gile nantiseka min nyefo أن يجلس الرجل هنا ويرسل زوجته لتعمل هناك. aiwa chaki toya ka muso blaka ta fu yefe kwa beta bara lai هذا شيء أقسم بالله لا أستطيع له تفسيرا. ni me fene nyen kali Allah ta'ala la ni nyefo chugo tene bolo cheki toya ki muso blaka ta jamana were fo yoroja kwa beta bara lai obe ke chugodi تعمل هناك مع من؟ abita bara ga fo yefe ani jondo وبين من؟ abita bara ke jon chela وكيف تسافر الزوجة وليس معها معها؟ chugodi furmuso be tama ni franche jaina ka soro zumuran fushi faralente aka obe ke chugodi sa وكيف تغيب عن زوجها سنة أو سنين عددا؟ awa chugodi muso be tato a che ko sankine wala ma sanchama kato a che ko ye إن عمر بن الخطاب رضوان الله تعالى عليه
ikado ka fo sayyidina Umar mi khatabu den Allah ta'ala ka jembe ama كان يمر ذات ليلة dondo sufe akumbika teme سمع امرأة في ظلام الليل aye musodo mangame su dibila لقد طال هذا الليل muso imbika fo suyi kuntala janyana واد جانبه ni suyi kerefina وأرقني ألا حبيبه داعبه nenye jora nkanu ba site mbetlom blaminna والله لولا الله تخشى عوائد nyenkali alala ni Allah ta'ala te nimbisira kan nyanga tanye لحرك من هذا السرير ndega جوانبه ni dlan kere kuna lama kosebe ووقف عمر Umar yijo وقف عمر الذي كان ينفض الليل عن الكروب المخبوءة Umar yajo Umar mi na kumbi yala sufe kaseka geleyau kunyini geleya mun datu lembe o biseka nyana bocco ko munna Umar mu kumbo yala ke ayajo وقف عمر الذي كان يثأر للجراح زئير الأسود إذا ديس ikado ka fo Umar yajo de Umar mi ni akunkera abin mangabo ina fo waraba ni sen dara adenka abe dimika mangabo ciko munna Umar yajo de الكلام عربي muso yekuma min fo larabu kando وعمر عربي Umar fana larabu de ماذا تقول المرأة muso yibika munde fo de لقد طال هذا الليل muso ko suyi kuntala janyana واسود جانبه suyi kerefina وأرقني ألا حبيب أداعبه nenye jora sabula ankanu ba shite betlom blaminna فوالله nyenkali alala لولا الله تخشى عواقبه ni Allah ta'ala kunte mbesira kan nyangata ko labanye no kunte fio ni ala yesranya kunte لحرك من هذا السرير جوانبه wallahi ni dlan kera kuna lama kusebe إن عمر ikado ka fo Umar فهم من هذا الكلام aye famu yake ni kuma ina بشكل فكره akata shimi ni oyelen kapo aye ni kuma famu وصائب رأيه aka hakila mi ni sawaba bala aye ni kuma famu وذكاء عقله aka hakili dumaya aye kuma famu ونفاذ بصيرته aka yi dusukuna yele obeteme chuko minna aye ni kuma famu وعمق فهمه aka famu ya dunya aye ni kuma famu وحرية فؤاده ana aka dusukunga dangile ya aye ni kuma famu هذه المرأة تشكو طول غياب زوجها aya famu mutoyi abika adama kashide a chere nyana fi bala ana ce famana kuma yin be koro de niye Umar yo famu أين زوجها؟ ayi ni galike ko musoyi chebe mi فقالوا إنه صار مع الجيش المتحرك إلى فتح بلاد فارس ukama ko a cenyi awa jihadi kelamu tara farisi jamanana jihadi sirafe ko a chebe ulude chela كم مضى على غيابه؟ ayi ni galike cenyi tara ko amena wa قالوا 6 أشهر ko che tara ni akalo woroye ذهب عمر إلى ابنته حفصة wala Umar tara ade muso fe no ye Hafsatu ye هي ابنته aiwa ade muso do في نفس الوقت أمه nga ona tabe fana abado ale de muso do abba fana do tuguni لأنها زوجة رسول الله sabula ade muso ye ala kira de furu muso ye ابنته ade muso do لأنها حفصة بنت عمر sabula Hafsatu aiwa Umar de dendo Umar de muso do أول امرأة كتبت المصحف بيديها aiwa ale de muso folo ye muso mi ye Qur'ana gafe ka seben abulula muso folo mi yoke ori Hafsatu ye ibnatu Umar de muso folo mi ye Qur'ana sebe abulula حفصة Hafsa بنته وأمه aiwa ade muso do abba fana do لها أم المؤمنين sabula muminu bade aiwa Hafsatu ye وعمر من المؤمنين Umar dun ye muminu do ye وسألها يا atara Hafsatu nyiniga حفصة كم تستطيع المرأة أن يغيب عنها زوجها aiwa atara Hafsa nyiniga ya Hafsa muso be se wati joli la kan munyu a cheko aiwa yala be se ka munyu wati joli فاستحت حفصة Hafsatu kwa malu yara de asami yara فقال لها أنا أبوك وأنت akwa ma ifa de ne ye أمي efana ye ne ba de ye فهل تستحي الأم من ولدها yala ba fana be malu ya ade mawa إذا سألها na ya nyiniga فأشارت بأصابعها ko الأربعة Hafsatu kai koriyale ke aya bulungoni nani ayo yira Hafsatu radiyallahu anha wa ardaha أي 4 أشهر abi fe ka fode kalun nani muso be se ka sabari a cheko kalun nani قالت له يا أمير المؤمنين akwa ma ya mu'minu nyema أوما قرأت قوله تعالى Osman
otmana Allah ta'ala ka kuma ngai emo kalanwa الذين يؤلون من نسائهم mino yu kali aywa kuba sawla wala kutiga sawla ulu أنفسوا 4 أشهر Allah ta'ala ko kalon nani makonon de be ulu ye mino nu muso bana aywa ukelela aywa nu yu ba sawla ku ma bawla aywa kalon nani ko adan urere Allah ta'ala yore fo تربصوا 4 أشهر فقط. ko o ka makonani ke kalon nani ala yore fo qur'ana kono otmana emo mewa muso be saka min sabara ke ko fe adan kalon nani e koy فئة عالمة ko dine famuya di kelado doni kelado hafsatu عارفة doni kelado قارئة kalan kelado sebeni kelado نقية aywa sebeni kelado abisira alanye wa asaniyalendo صفية. aywa asaniyalendo قال ألا تستطيع المرأة أن تصبر أكثر من هذا؟ Omar ya faye ya Hafsa muso te seka sabari kateme kalunani kanwa قالت له يا أمير المؤمنين ako ya mumunu nyema بعد 4 أشهر ni kalunani ko ni temena لا تطيق له فراق. muso yin atseka che fara nyoga de kalunani ko ni adande yoye أذهب أنا إلى الكويت ko chugodi ne beta Kuwait ko beta barala لأقوت نفسي وأترك زوجتي. ngoso katan yere tanye kan furmuso to kofe ne bo ke chugodi أذهب إلى ليبيا لألبي أوامر ne زوجتي beta libi chugodi muso ka yamare ko mbo labato kan to ye وأتركها هنا. ka to ya nkofe ya o be ke chugodi أذهب إلى السعودية لأسعد غيري وأشقى بنفسي. yala chugodi ne beta Saudi ala ka seka mo wore kunanja kan yere digun kan yere toro ne bo ke chugodi هذه أخلاق المدينة. aywa duguba jogo ore fleni yede تعالوا لألتقط لكم هذه الصورة الخاطفة من القرية. otmana ayna ngani sore ya fana jira aula kabo aywa bursu kono koni عامل بناء تزوج وأنجب بنتين من aywa ni barakela doye ale barake sujo dara ale masonde aye musofuru aywa ay de muso fla soro زوجته لكنه أراد أن ينجب ولدا. aywa otmana ade muso aywa furu muso kelen ka de muso fla soro aye ama wasa aya lanyini fa ka den kere soro فذهب ليبني عند بعض الناس فرأى atara aywa sojo la masonya la do fi بنته فتعلق ayo de muso ye kuma minna o kanu dona dusukuna فتزوجها وأنجب منها ولدا. ayo de muso in furu ala yake ay den chema soro وغارت الزوجة الأولى ola furumuso folo yin afana kele yara لأن هذا الزوج التعب sabula ninche tachnyele yin تركت فراشها ay furumuso folo yin ayo kadlan yi ka to yi pew وحلت ثانية المحل الأعلى من muso كل. flana yin ta min ye denke soro de ayo de bla dusukuna adusukun mama yoro ayi ka ko bere nyashi o maka don yin fili ko la filento ومضى على الولد الجديد 7 أشهر. ay wa ka do ka fo den kula min soro la no yi denke ye ashitara se fo kalo wolon wulama فماذا تفعل الزوجة الأولى والغيرة تأكل كبدها؟ abado furumuso folo yin ye min ke wa ka soro kele ya bika abien nyimi kele ya bika abien nyimi ayi min ke ayo don sawa furumuso folo بينما أم الطفل غائبة mamuna ni wa dera ni ba kunten wa soro den kelen dalen do abate إذ دخلت الزوجة الأولى o tuna furumuso folo aywa kele ya ba toyin kele ya bika abien nyimi awa alile shina ka don den kan وأرضعت الطفل البريء مادة تكسو فيه. aywa den mi ama bon o tuna macher min be no ye tikso fini ye ni o ye posoni ye ashina kata o shin di dema posoni shin ko do den da den yere ni kalo wolon wula o ya soro abate muso folo de ye nin ke o ya soro kele ya bika abien nyimi فمات الطفل مسموما. den sara koy posoni ya fa dera ni sara kalo wolon wula posoni ya fa مات الطفل مسموما. den sara posoni sababu yala السم الزعاف سرى في كبده sabula posoni farimai o tamana abien la سريان النار في الهشيم. abe ina fo tasma be do bijala na chominna aya mine tengoy ما ذنبه؟ o tmana den ayi mun de kesa ما هو الذنب الذي جناه؟ nin den ye mun de kesa ayi kujugu me kesa وتحولت الزوجة الأولى إلى محكمة الجنايات furumuso folo o yo yela masaka ta na ye aywa criminelu ka yoro la لتحاكم بتهمة sabula o beta juger فيها القتل العمد sabula ayi fagali ke ka tugu مع سبق الإصرار والترصد. ayi
ayiwa ka i bɛlɛn kɔni k'a to a ka fɔ k'a kɛ a ye fagali labɛnnen k'a bɛlɛn k'a kɛ o tumana u taara minɛ ka juge ni o ye furumuso fɔlɔ kɔni awɔ ka du yɛrɛ cira nin cogo la ne bɛ kuma nin kibariya in kan o bɔ Alahu Taala ka kumakan de la nin ko min kɛlen ye nin ye ya e cɛ ni i furumuso ye awa den musomanw sɔrɔ a ka foyi t'a la dɛ o t'a nɔ ye n'a ye denmuso sɔrɔ o t'a nɔ ye i k'a dɔn ayiwa ba ayiwa fan minnu bɛ dilan a la ka bɔ fan bɔ yɔrɔw la ni den bɛ dilan o de la o sen tɛ den cɛya la o sen tɛ den musoya la i k'a dɔn ka se ka den kɛ cɛ ye wala k'a kɛ muso ye o bɛ se ka taa fɛn min ma o ye Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ cɛ yɛrɛ ka ji la o tumana Alahu Taala ka laɲini min mana kɛ o la dɛ o de bɛ den kɛ cɛ ye o de bɛ den kɛ muso ye muso sen t'a la muso ka ji o tɛ ji ayiwa den cɛya n'a musoya tɛ bɔ o la fiyewu a bɛ bɔ cɛ yɛrɛ ta de la cɛ e ji in de cɛya bɛ o de la musoya bɛ o de la koyi o tumana Alahu Taala ka kumakan in lamɛn dɛ Ala ko Kurana kɔnɔ yala adamaden b'a bisikiya ko a bɛna to ye gansan wa yala adamaden tun bɛ kɛ toniko kelen de ye kabini manigi la manigi min n'o bɛ bila denso kɔnɔ wa o kɔfɛ a nana kɛ jolikuru ye ayiwa Alahu Taala y'o da kɔ ayiwa o dala kɛɲɛ k'o kɛ adamaden ye wa o la Alahu Taala ye dali kɛ ka bɔ muso in na ayi muso in tɛ dɛ ayi Ala ye dali kɛ ka bɔ cɛ in de la ka bɔ cɛ in la minhu cɛ in minha o tɛ dɛ a bɔra cɛ in de la nɔnɔya fila cɛ ani muso Alahu Taala y'o bɔ cɛ in de la a bɔra cɛ in de la a ma bɔ muso in la dɛ a fɔra ko minhu de a ma fɔ minha ko yala k'e ma nin mɛn Alahu Taala ka kumakan la wa o tumana furumuso ye mun de kɛ n'a ye denmuso sɔrɔ a nɔ tɛ furumuso ye kojugu jumɛn kɛ n'a denw kɛra musomanw ye n'a ma cɛ sɔrɔ a ka mun bɔnɛ a ye mun kɛ o de kosɔn Alahu Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra a kun b'a fɔ o de kosɔn Alahu Taala ka maa ɲuman dɔ kun kɛra a kun b'a fɔ ayiwa mɔgɔw la sɔn hɛrɛma o ye mɔgɔ ye maa min ni den fɔlɔ kɛra denmuso ye o de ye mɔgɔw la sɔn hɛrɛma ye a y'a ka daliluya kɛ o la Alahu Taala ka kumakan ye Alahu Taala a bɛ dili kɛ maa ma maa min mana diya a bɛ musomanw di a ma ayiwa maa min fana mana diya a bɛ den cɛman fana di o ma o tumana denmuso Ala ye o de fɔ fɔlɔ ka tila k'a fɔ ni cɛw ka fɔcogo ye ayiwa a kɔnna k'a denmuso fɔ a ka kɔrɔta kosɔn a tilala k'a kɛ ayiwa tankiru ye fana a y'o kɛ mɔgɔ ka se k'a bonya o yira o ye kuma yɛrɛ taasira ye ayiwa a y'a fɔ k'a kɛ nakira ye o ye kuma fɔcogo ye k'a bonya yira a tilala k'a kɔn k'a fɔ k'a kɔrɔta fana yira n'o ye denmusoman ye kɔni o tɛmɛnen kɔfɛ de sa Alahu Taala nana fɔ mɔgɔ min fana mana diya a bɛ den cɛman di o ma a y'a daminɛ denmuso de la ayiwa an kanubaga Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ma a y'a fɔ ni denmuso bangena don min na welekɛla dɔ bɛ wele kɛ ka bɔ Alahu Taala fan fɛ a b'a fɔ a ye ayiwa i lafulen don wa i dara ka bɔ maa lafulen fana na mɔgɔ min mana jɔ n'i ka koɲa ye Alahu Taala b'o dɛmɛ fɔ alikiyama jɔ don e lafulen don i dara ka bɔ maa lafulen na mɔgɔ min mana jɔ n'i ka ko ye k'i ayiwa i la tanga Alahu Taala b'o tigi sutura fɔ alikiyama jɔ don Alahu Taala ye dilali kɛ cɛ in de la ayiwa o mani n'o ye cɛ ta in ye dɛ Ala ye cɛya ni musoya bɔ o de la
من مني الرجل n'o ye cɛ ka mani ye kɔni الزوجين nɔnɔya fila bɔra o de la الذكر والأنثى cɛ ani muso أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى masa min bɛ nin kɛ o masa a fɔ o tɛ se ka su ɲɛnamaya wa a bɛ se الذكر والأنثى في مالك أنت den cɛman n'a musoman o bɛ bɔ e cɛ in de la أما النساء فكما قال تعالى ayiwa musow kɔni a bɛ i n'a fɔ Alahu Taala y'a fɔ cogo min na لكم حرث لكم aw ka musow y'aw ka forow de ye ولذلك لما تزوج أبو حمزة o de kosɔn Abu Hamza ale kɛlen ka furu kɛ على زوجته التي أنجبت بناته ayiwa Abu Hamza ale denmuso fɔlɔ min ayiwa ale muso fɔlɔ min n'o ye denmusow sɔrɔ n'a ye muso wɛrɛ furu a kan وأنجب من الأخرى ذكورا dɔ in nana den cɛmanw sɔrɔ a ye هجر أم البنات o tuma denmusow ba a y'a tigɛ olu la ولا يغدو ويروح على أم a kɔni الفروع tora sa a bɛ taa ni ka segin la muso min ye den cɛmanw sɔrɔ a ye dɛ a bɛ ka taa o de fɛ yen min ye denmusow sɔrɔ a y'o fili kɔfɛ Abu Hamza o kɛlen k'o kɛ وذات يوم لقيته أم البنات o فقالت tuma don dɔ la denmusow ayiwa ba o y'a kun bɛ ɲɔgɔnya don dɔ la له ما لأبي حمزة لا يأتينا a ye ni dɔnkili sira in fɔ a ye a ko mun de bɛ Abu Hamza ye a tɛna anw fɛ yen fiyewu ويدخل البيت الذي يلينا ayiwa du min tugulen bɛ anw la wala so min tugulen bɛ anw la a bɛ ka taa o de fɛ yen n'o ye denkɛw sɔrɔ a bɛ ka taa o de fɛ yen su ni tile ربان أن لا نلد البنين a diminen bɛ anw kɔrɔ ko anw tɛ ka denkɛw bange والله ما هذا بعيب nin فينا kali Alahu Taala la nin tɛ lebu ye anw na anw ka fiɲɛ tɛ denmuso sɔrɔ wala denkɛ sɔrɔ o tɛ anw nɔ ye فنحن كالأرض للزارعين anw kɔni anw bɛ i n'a fɔ dugukolo de ka ɲɛsin cikɛlan ma ننبت ما قد يوضع fɛn فينا min mana bila dugukolo la dugukolo bɛ o de falen o fɛn in dugukolo sen fosi t'o la den kɛlen ye cɛ ye ani den kɛlen ye muso ye o tɛ anw musow nɔ ye لا ذنب لها furumuso in a ma kojugu si kɛ k'a ye denmuso sɔrɔ لا ذنب للزوجة furumuso a ka junubu tɛ nin na k'a denw kɛra muso ye o t'a nɔ ye فلا تخسروا الميزان aw kana mijani jɛngɛ وأقيموا الوزن بالقسط a ye sumalija in jɔ k'a tile a ye laadiriya إذا أنجبت زوجتك البنات ni ye denmuso n'a ye ayiwa i furumuso n'a ye denmuso sɔrɔ i ye فلا تدخلها في قفص الاتهام في i محكمة kana tuguma ka taa n'a ye ayiwa tribunaliw la dɛ ko sabula ko a bɛ ka denmuso de bange i ye kan'o kɛ جنايات ka kɛ i n'a fɔ a ye kojugu de kɛ kan'o kɛ لماذا لا نرضى بما قضى mun de kosɔn Alahu Taala mana fɛn min latigɛ anw ye an tɛ jɛ ni o ye de الذين أنجبوا ذكورا فقد قالوا نريد مع الذكور إناثا maa minnu bɛ yen Ala ye u denw bɛɛ lajɛlen kɛ dencɛw ye olu fana ko anw bɛ denmuso de fɛ والذين أنجبوا إناثا فقد قالوا نريد مع الإناث ذكورا maa minnu fana bɛ yen ni denw bɛɛ lajɛlen kɛra musomanw ye olu fana ko denkɛ negebana an bɛ denkɛ de fɛ والذين لم ينجبوا قالوا نريد أن ننجب maa minnu yɛrɛ bɛ yen u ma si sɔrɔ u ma cɛman sɔrɔ u ma musoman sɔrɔ olu fana b'a la anw fɛ ka den sɔrɔ dɔrɔn anw ka den sɔrɔ anw ka den sɔrɔ an mana k'a fɛn o fɛn ye والذين أنجبوا الذكور والإناث قالوا لقد ضاقت ذات أيدينا ayiwa maa minnu fana bɛ yen n'u ye den cɛmanw sɔrɔ ka tila ka den musomanw caman fana sɔrɔ olu fana bɛ ka kule ko an bolo lakoloyara an fantanyara وقل رزقنا ko an garijɛgɛ dɔgɔyara dɔw fana bɛ ka kule k'o de fɔ Ala y'a bɛɛ di minnu ma k'a ton صغير يطلب الكبر a kɛra kabako ye nin ye denmisɛnnin dɔ ye a ka kɔrɔya o de ka d'a ye وشيخ ود لو صغر ayiwa nin fana ye cɛkɔrɔba dɔ ye n'a kɛra denmisɛnnin ye o fana ka d'ale fana ye وخال يشتهي عملا nin fana filɛ nin ye a tɛ fosi la a bɛ ka baara de ɲini وذو عمل به ضجرا dɔw fana filɛ nin ye baara cayara a ma fo k'a nege bɔ a la رب المال في تعب nafolotigi nafolo kɛmɛ bɛ ka o sɛgɛn وفي تعب من افتقر fantankɛ in fana b'a ka sɛgɛn na الحار مع الأقدار أم هم حيروا القدر yala olu o tuma u ni latigɛ de kamana ganna wa walama u ye latigɛ yɛrɛ de kamana gan de ما هذا ni mun de ye ارضى ka jɛn sa jɛn ni Ala ye min d'i ma Ala ye min k'i ye jɛn ni o ye k'i wasa don o la ارضى ka jɛn ارضى jɛn ارضى بما قسم الله لك Ala ye fɛn min tila i ye jɛn ni o ye تكن أغنى الناس
ibe ke mo la kariya lenye معشر السادة ya ga ku digi jama وإلى هنا يجب أن أقول للسان قف otmana ni yoro indela wajibu do nga fo nenguye ko aka jo إنني من هذا المكان أسوق هذا الإنذار aywa kanto ni yoro ina bika ni bagali la sede لانحيار الأخلاق aywa jogo nyena ka se hake minna bika bagali la sede ni joro ina ya 6 من الشباب يتخصصون aywa ikado ka fo funangini ma woro kamaleni ma woro ubuku kerenkere bara do de la في ماذا؟ ubuku kerenkere bara jmedi la de 6 mo woro kamalenu تقل سنهم عن 20 ushite samu gambo kamalenu ushite samu gambo umo woro في أي شيء تخصص abado utaru yere kerenkere fe minna wa ku yere kerenkere ka be bara jmema في التكنولوجيا utara ukerenkere technology la no edlani yawa ay ote في الذرة otmana atomu bedla chugum na bombu ni aywa atomu bedla chugum na yala utara ukerenkere odilawa ko ay ote في الطبيعة في الكيمياء otmana fiziki ni shimi nunu ulu utara odi kalanku kerenkere ulawa ko ay ote في الرياضة otmana awa farigulo nyeneje utaru yere kerenkere odilawa ko shite kamaleni woro في قطع الغيار لطائرات الميك أو الميراج aywa avion miki ani miraz otmana olu awa piesu ubedla chugumna utara uyere kerenkere odlani dilawa ko shitere umu yere kerenkere ni shila kamaleni woro ushite samu gambo folo لا ayi تخصصوا في سرقة حقائب النساء utaru yere kerenkere muso bulla saki be suye chugumna de uyu kerenkere odira ko nyeshi odema muso ka bulla saki ubesika o suye chugumna تخصص عالي في سرقة الشنط ulu kuni kerenkere la odla koy muso ka saki إذا muso ka saki bulla saki ubesika o suye chugumna uyu kerenkere odila kamaleni woro ushite samu gambo folo سرقوا 45 حقيبة ako ku sera ka muso ka saki binani ni duru usera ka ode suye ولست أدري ngane ta do لا أمان على مال aywa hakili sigi tin anga na foro ka ble ولا أمان على نفس aywa hakili sigi tin ble anni ka tuguni ولا أمان على عرض aywa hakili sigi tin ble anga dambe fanaka هل يأتي اليوم الذي يسير الإنسان فيه في الطريق yala don do bina sewa domi adama den itamatolo sirafe فيجد من يأمره بالوقوف مكانه ibina maro soro bisinga fo he ijo له ويقول له قف حتى أفتشك والشمس طالعة doka singa fi ijo ki fie ika bulu fe ko o boshila ko ndaraki ka soro tle bole be tle gandire fe yala o fana be ke tuguni ما هذا ko ni be ke tugudi sa ma woro kam ni frange nuna وإذا أصيبت الأمة في شبابها awa ni masibaye mantron soro aka funange nuna ka demse nuna فإن المصيبة تكون كسرطان الدم ikado ka fo masiba ko ni abeke ina fo cancer mi mana ke julila abiko de sade demse ni kunda o ko juguye ni masiba soro laye المصيبة في الشباب مصيبة في القلب aywa ikado ka fo ni masiba ya soro demse nuna o ye masiba de fan dusukuna koi وليس طفحا على الجلد ikado ka fo hotel logologoli de no kera golo sanfe de ni be fo dusukun de la هناك فرق بين طفح الجلد ikado ka fo logologoli mana ke golo sanfe وبين سرطان الدم aywa ni joli ka cancer o te kelen de 6 من الشباب funangini ma woro من الشباب الغض kamni demseni kene من الشباب الفتي awa kamni mini funangi yere يتخصصون في سرقة حقائب النساء ubeka ta u keren awa muso ka bulala saki sunyeli chogo ya la هذا مؤشر خطير ni mana fe min jira ni tamashen min naka jugu إنني أقول ليس الحل في تغيير الوزراء ne ba fawo yande ka ministru fale ku yelama ko te nyene ba o sira fede ministri fale kan ministri boy kana ne ni ku yelama ko te dlani o sira ye إنما الحل في تغيير ما
ko be dilan ni min ye fɛn min bɛ adamadenw dusukun na ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na yɛlɛma ko bɛ dilan ni o sira de ye. لأن الله لم يقل إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا أنفسهم. sabula Allahu Taala ma fɔ ale Allahu Taala a tɛ fɛn yɛlɛma fɛn bɛ mɔgɔw la fo u k'u yɛrɛ kun yɛlɛma Ala ma fɔ ten dɛ k'u yɛrɛ kun yɛlɛma Ala ma fɔ ten dɛ. إنما قال حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ala ko de f'u ka fɛn de yɛlɛma fɛn b'o dusukun na k'u yɛlɛmali ani ka mɔgɔw yɛlɛma o tɛ kelen ye dɛ. الداء هو الداء. bana o de ye bana ye. زيد وعمر ayiwa ka Zaidu ayiwa bɔ yen ka na ni Amru ye ayiwa ka Amru fana bɔ yen ka tila ka na ni Bakuru ye ka Bakuru fana bɔ yen ka tila ka na ni Khalid ye ka ministres yɛlɛma ka jɔyɔrɔw fale o min filɛ nin ye o tɛ ko ɲɛnabɔ هذا ليس هو طريق النجاة. o tɛ ko ɲɛni sira ye dɛ. إن طريق النجاة a ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛni sira ye min ye أن نغير ما بأنفسنا. ka fɛɛrɛ kɛ fɛn bɛ adamadenw dusukun na o bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ko in ye o de ye ko bɛ dilan ni o de ye n'o tɛ ka mɔgɔw yɛlɛma ka dɔ wuli ka bɔ yen ka dɔ bila a nɔ na k'u yɛlɛma o tɛ foyi ɲɛ. كفانا نفاقا وتهريجا. a ko nafigiya wasara kibaruya jugu jɛnsɛn wasara كفانا. ayiwa ko a wasara sa dɛ ayiwa ko bayɛlɛma la. كفانا أن الشباب. a y'an wasa an k'an ka denmisɛnninw ye k'an ka funankeninw ye. يمارس الآن واختر ما نحاسي. fɛn min degun bɛ an kan min ka farin n'a bɛɛ lajɛlen ye o b'o sira de kan n'o ye sonyɛli ye an ka funankeninw ka yɛlɛma ka kɛ zonw ye nin ye masiba ye sa dɛ o y'an wasa masiba la. وحقائب السيدات. ani musow yɛrɛ ka saki musow ka bolola saki o bɛ suɲɛ k'o ndaraki cogo min na ayiwa ka u kɛrɛnkɛrɛn o de la nin wasara masiba ye dɛ. تخصصات عالية. nin ye kɛrɛnkɛrɛn fɛnw ye min kɔrɔtalen bɛ kosɛbɛ o kɛn bɛ k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ. يا إعلام اتق الله. ayiwa kunnafoni jɛnsɛnlaw a ye sira ala ɲɛ. يا إعلام اتق الله. kunnafoni jɛnsɛnlaw a ye sira ala ɲɛ. كفانا تهريجا. ayiwa kunnafoni jugu jɛnsɛn wasara. إذا كانت روسيا سرطانا في الدم. ni ayiwa Rusi jamana kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la ni Rusi jamana kɛra o de ye. فإن أمريكا نزيفا دموي عنيف. i k'a dɔn k'a fɔ Ameriki kɔni Ameriki bɛ kɛ joli suuru de ye k'a bɔn fo k'a ton. إذا كانت روسيا سرطانا في الدم. ni ayiwa Rusi jamana ni o kɛra i n'a fɔ kansɛri joli la. فإن أمريكا i k'a dɔn k'a fɔ Ameriki نزيف o ye ayiwa joli suuru ta de ye عنيف. min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka joli suuru kɔni Ameriki bɛ kɛ o de ye. لو طلب منها أن توزع 38 مليون جنيه. ayiwa n'a ɲinina o fɛ a k'a dɔn k'a fɔ min ye télévision 38 miliyɔn 38 ko a k'o tila. التلفزيون مجانا على شعب مصر. ayiwa o télévision hakɛ kɔni ka na o tila Misira ayiwa denw kan gansan n'o ɲinina Ameriki fɛ u b'a kɛ fiyewu u tɛ sumaya o la. لو طلب منها أن تعطينا السجائر مجانا ما تأخر. n'a ɲinina Ameriki fɛ an ka ayiwa sigirɛtu a ka na o di anw ma gansan hali a tɛ sumaya a b'a teliya k'o bɛɛ lajɛlen di Misira kɔnɔ yan. تعطينا السجائر nka u bɛna min d'an ma o ye sigirɛtuw ye. وتعطي إسرائيل الدبابات والطائرات. nka i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min ye char kɔnbaw ye ani mikiw ayiwa ani kɛlɛkɛ avion o b'o de di Israel ma o bɛna anw nɛgɛ ni sigirɛti ye. والله الذي لا إله nin غيره. kali Allahu Taala la Allahu Taala min ma fosi tɛ fo n'a kɛra ale ye. لقد فزعت وأنا أقرأها. ayiwa ne siranna n jatigɛra k'a sɔrɔ n bɛ ka nin kibaruya in kalan النبي. nin kibaruya in bɛ k'a kalan tuma min na n siranna n jatigɛra. أحد الأثرياء العرب nin ye larabo nafolobatigi dɔ ye. يشتري سفينة من الأسطول. ayiwa a ye bato dɔ de san a y'o san faransɛw ka ayiwa bato ayiwa société ka taa bato belebele dɔ san u fɛ. من الأسطول التجاري. ayiwa faransɛw ka jagokɛ bato ka taa bato belebele san nin ye larabo nafolobatigi dɔ ye k'o san. هذه السفينة تعتبر ذرة في تاج الأسطول الفرنسي. ayiwa o min filɛ nin ye fana n'o ye bato min ni a y'o san o ye dernier kiri de ye o waati la o ye dernier kiri de ye kabini faransɛw ka bato belebele dilanyɔrɔw la nin larabo nafolotigiba in o de taara o san. يشتريها الثري العربي ب20 مليونا من الدولار. a y'o san $20 miliyɔn ayiwa 20 $20 miliyɔn 20 a y'o de don nin na nin larabu nafolobatigi ka ayiwa nin san n'o ye nin bato belebele in k'a san faransɛw fɛ. ليحولها إلى فندق عائم. a bɛna yɛlɛma de sa k'a kɛ hôtel ye hôtel min n'a bɛ nɔba sanfɛ
hôtel k'a yɛlɛma k'a kɛ hôtel ye ba sanfɛ. ونحن نعلم ما معنى الفندق العام. hôtel min bɛ munumunu ba sanfɛ o ye min ye anw b'o dɔn. 20 مليون دولار. دولار مليون مغرا. والمسجد الأقصى ينادي كاسر المسجد الأقصى ومصري وبك ولي كان بو. المنازل أصبحت لا أهلها أهلي ولا جيرانها جيران. أيوة تعرفوا أني سوما سبلا معمنو بي وتا معوية معمنو باكر فوتا سكي نعوية وتمنى بيت المقدس تولي متونا من جيالا. 20 مليون دولار مليون مغا. شراء سفينة. أيوة لربو نفرد باتكين بتا أودون أيوة باتولا كباتو دي سان من فرنسا كو سان فرنسي في لتحول إلى فندق عائم. من كوسو أكو يلما كوكي أوتيلي من بير أيوة ينو باسان في أوتيلي كا أيوة باتو سان كاكوي. ونحن أدرى الناس بالفنادق العائمة. مية أيوة أوتيلي من بير نو باسان في أمبو دون دري. والمسجد الأقصى يعوم على جدران هش. كاسر مسجد الأقصى نمسرين أيوة أبيكا نو كوكو منا كمغا نالا فلندو. وشيكا ما تسقط فيخر البناء. أهلي أبيني كاسرين يرى ناتورو جوالا أبين يرى كاسر أبين. يرحم الله القائد العظيم صلاح الدين. الله تعالى كان هنا اسلامو كاني كلن يمغبينا صلاح الدين الأيوبي. أيام وضع الصليبيون أيديهم على المسجد. ما مناني نصارو يبولدا نمسرين كمسجد الأقصى كامن اسلامو لا وكرت ما منا أو اسلامو كلن يمغبا صلاح الدين الأيوبي. جلس ذات يوم مع كبار رجال قواته. أيوة دون دولا أكاكل كلا وناكا سراسو أني أو أكون سيجلين دون دولا أكاسو راسي نمو ناكا كلا نمو باو وسيجلين دون دولا. فدارت بينهم نكتة. أو تورو لا أيوة نينجا كما أني بارو كما دو تمنا ونيون تي. وضحكوا ولم يبتسم صلاح الدين. ولو يللا صلاح الدين الأيوبي هلا ما منيا تو يللا هلا لما منيا. فسألوه أيها القائد لي. يعني نغرا يانغا نيمو با. مودي كوسو إتي يلي. قال صلاح الدين الأيوبي كانتو. استحي من الله أن يراني مبتسما. بمولويا الله تعالى كان يمبك يلي. المسجد الأقصى في يد الصليبيين. كاسرو أيوة مسجد الأقصى بالنصارى وبولو بساميا كمولويا الله تعالى كان يلي لا كاسرو الله كان يمسير بين بالنصارى وبولو انتسك يلي صلاح الدين الأيوبي على دي وفو. ونحن نمرح. نعم وني أم بك تلوني فوق عن نعم فوق عن جان. ماذا قالت المجلة الأمريكية؟ أتمنى كو أمريكا وكا أيوة مغازين وكا جورنال ويمو فوتوني. رولينج ستون. أيوة مين نوتو رولينج ستون أيوة وجورنالي من فلانية. ماذا قال؟ أي جمع فو. مجلة أمريكية. وأمريكا وكا جورنال دي وكا مغازين دو. يسمى رولينج ستون. واو لكو رولينج ستون. أي الحجر المستدير. أقرأ يكو فرق كوريلي. قالت إن إسرائيل تملك الآن. أكو سيسا إكادو كافو إسرائيل. سالة من القنابل النووية. إكادو كافو بومبو أتوميكي إكادو كافو أوبي إسرائيل بولا سانوي. إسرائيل ياتوغدا أيوة بومبو أتوميكي كا بومبو أتوميكي بي إسرائيل بولا سيسا. صنعتها من اليورانيوم. أكو أيود لك أبو أيوة ماتير منا يورانيومية. سرقته من فرنسا وامريكا اي من شيء فرنسي اي من شيء امريكا اي من شيء المانيا اوتمانا ايودي فرانيونكا كا بومبو اتوميكي دلاني اويه اسرائيل كوني وكونت وحده من رجال الكوماندوز اوتمانا كوماندو دمادو ايو لابي منكوسو في سنه 67 ايوا اوكيرا ايوا مي 1967 واتيرا Otmana commando de labena okama. 60 لسرقة هذا العنصر. Mukoso kaseka uranium be seka chien tugomina kabo France kabo Amerique kabo Allemagne commando de labena o chien likoso kaseka nana e mukoso ko dla ko ke bombe atomique. وأتلى بهذه الأخبار مستشار كبير. Otmana nin kuna foni mami ndi hakilna dila bado. Awa Pentagon konana ode nin kuna foni ndi. أيوة أمريكا كا أيوة ديفرنسي كونانا وتونا نيكونا فوني بورا يندي. ومسؤول أمريكي
إعلامي سابق ani ma fana kundo nyemo ko fana kundo America konnana o de ni kuna foni lase ولما ترامت الأنباء إلى سمع ليندون جونسون mamna kuna foni tarase Lyndon Johnson no yuka masake au ka nyemo kuna foni tarase o mamna o watila أمر بالستر والكتمان ako ai ni sutura aka nin datugu ko kuna foni ko ko bolo biri aka u kana jensen fiyo ووصل اليورانيوم إلى إسرائيل wala uranium fleni otmana komando seraka ashien atarase Israel وصنعت منه القنابل otmana uyod lako ke bombo atomiki ماذا عنا otmana aundu فما آن للعقول أن تسمع otmana amase an hakilu awaka menike yala okuma mase sawa an أما آن للقلوب أن تخشع yala amase fanawa an dutukun kasira alanyawa أما آن للعيون أن تدمع yala anyau mase ukajibo sawa اللهم إني أسألك antigi ala nebi deli benye shika daima وأتوجه إليك benye shika ta Allah ta'ala ma وأنا واقف الآن بين يديك sisa ne jolen be enya kuntlela ya Allah وأنت في عليائك وكبريائك masa ibika korota kono ibika yere bunyala أسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين Allah ba nyini fe ka islam ya deme ba nyini fe ka bonya di islam umma اللهم وحد كلمتنا ala ba nyini fe anga kuma ngawo ka ke kilenye اللهم وحد صفوفنا ala ba nyini fe anga sofu ka ke kilenye اللهم اطرد الشيطان من بيننا ومن بيوتنا ya Allah ba nyini fe shetana ika gen ka bo anga so ika gen ka bo ni nyoche اللهم اهد أولادنا ala ba nyini fe ika ndin iku kana اشف مرضانا masa anga bana bato iku kenaya ارحم موتانا anga shu ika hinawla ya masa أهلك أعدانا masa ika njugu halaki بلغنا مما يرضيك آمالنا masa anga natako mbe ni be jena ye ika lase oma أبناءنا الطلبة ya ande aiwa ande munu ye kalande ye aw de kodo يا طلبة الجامعات kalande munu be university ko nana aw de kodo ويا طلبة مراحل التعليم amunu be aiwa kalande yala aiwa kala yoro bela jele na أنتم في صراع مع العلم aw kado ka fo aw ni doni be kele de la koyi أيها الطالب kalande رسالتك في الحياة aiwa ika tasira ke ika nyina ma ya kono صلاتك وكتابك aiwa ika seli anika kitabu iko de ke ika tasira yi أقم الصلاة ika seli jodere واقرأ الكتاب ika kitabu fana iko kala ika dauma يقال لك اليوم اقرأ كتابك abe fo bi ika kitabu kala لأنه غدا في الامتحان sabula sini ika do ka fo examen bina ke سيقال لك كفى بنفسك اليوم abuna عليك fiɲɛna k'a fɔ i yɛrɛ wasara i yɛrɛ kun ka kɔlɔsi b'a la ani fɛsɛfɛsɛ b'a la حسيبة. يا أبناء المسلمين ya silamɛw denw نريد الطبيب المسلم aw k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ silamɛ an b'o de ɲini والصيدلي المسلم an bɛ pharmacien ayiwa silamɛ an b'o de ɲini والمهندس المسلم ingénieur silamɛ an b'o de ɲini والمفكر المسلم ayiwa penseur n'o ye ayiwa hakilima silamɛw la an b'o de ɲini والمدرس المسلم ayiwa min ye karamɔgɔ ye o silamɛlama an b'o de ɲini والمحاسب المسلم ayiwa comptable silamɛlama an b'o de ɲini والمحامي المسلم ayiwa avocat silamɛlama an b'o de ɲini والعالم المسلم dɔnnikɛla silamɛ an b'o de ɲini اعلموا أنكم في صراع aw ka dɔn k'a fɔ aw bɛ kɛlɛ de la ko ye y'an ka kalandenw الكنائس تحولت إلى معاهد aw للعلم ka dɔn k'a fɔ egiliziw bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka na kɛ kalan kɛyɔrɔw de ye koyi ونحن يا شباب المسلمين silamɛw ka denmisɛnninw لا نحمل في جيوبنا مصحفا aw ka dɔn k'a fɔ kuranɛ gafe o tɛ anw ka pɔsiw la dɛ إنما نحمل علب الكن nka i b'a sɔrɔ sigirɛti pake de b'an ka pɔsi kɔnɔ kuranɛ t'an ka pɔsiw la dɛ fo sigirɛti pakew علب الكن يا طلبة sigirɛti pakew o de b'an ka pɔsi la kalandenw اقرأ كتابك i ka kitabu kalan وأد صلاتك i ka seli di واستعن بالله i ka dɛmɛ ɲini ala fɛ إن الأمم تبنى i بعلمها ka dɔn mantow bɛ jɔ n'u ka dɔnniya de ye لا بدخانها u bɛ sisi min fili kabini sigɛrɛtiw la u tɛ jɔ ni o ye ولا u بانحلالها ka jogo tiɲɛ mantow tɛ jɔ ni o ye أكثروا من الصلاة والسلام على nɛɛma ni kisi a y'o caya سيدي وحبيبي ne kuntigi kan ani n kanuba ونور قلبي ani n dusukun ka nɔrɔ محمد طب القلوب ودواء muhamadu ko don dusukun ka fura sababuya ana ayiwa a ka basi sababuya وعافية الأبدان وشفائها farisogow ka lafiya sababuya ana a furakɛli sababuya a ye nɛɛma ni kisi jidi a kan ونور الأبصار
nyaw ka yeli aywa anu ka jeya o sobuya ay neman kisike uka inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa Allah ta'ala abe ya mariyake ni ladiriyaye ani nyumaya ita'i bil qurba ka ani ka balmasu ku son Allah ta'ala be ya mariyake ni oye wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar Allah ta'ala be ya abe fatannike ka bo ko cejuma ani ka bo konko ma wal baghi ani dansago abe fatannike ka bo ma ya'idukum la'allakum tadhakkarun aywa abe aw wajude mun ko so aw na kusmalike qumu ila salatikum yarhamkum allah ay wuli kata aw ka selima Allah ta'ala ka hinawla alhamdulillah an balmaw ni conférencier ni kutubaye ni sermon aywa an ga doni kala ba Sheikh Abdul Hamid Kishki alayhi rahmatullah Allah ta'ala ka hinala aywa minke ne ya yela mabwana ka da outluka ka kire soni fe ka ke awa bunya fe ka nyasi islamai kilin na bela gilema kenen kenen yala a ihda'u nyanya si marakawma kenen kenen yala dukure la kaw daga furu kibariyala no nyasira Fatimatu dukure nunga mako atapai min ni okara jumado septembre kalo tle muga ani nani san 2010 kabe selinjini kalo shawal kalo otle ta ani duruma ala kira ka hijira samba kele ani san keme nani ani san bisaba ani kele ani islamai kilin na bela gile amba ni Allah ta'ala fe famunu fora ala ka nafanaye